Fama lakum fil munafiqina fi'atayn. Ala ko mun de b'aw ye n'a kɛra jamakulu fila ye munafigiw ka kibaruya la. Wallahu arkasahum. Ala de ye u lasegin. Bima kasabu. Ni fɛn ye u ye min baara. Aturiduna an tahdu man. Yala aw b'a fɛ ka maa kana de wa. Adalla Allah. Ala ye maa min fili. Wa man yudlil Allah. N'Ala ye maa min fili. Falan tajida lahu sabila. I tɛ kana sira ye sɔrɔ o tigi ye dɛ an ko munafiki minnu taara Uhudi awa u ka kuntigiba in yɛrɛ n'o ye Abulayi ibn Ubay ibn Salul ale ye maa 300 de fara ka bɔ silamɛw na ka den n'olu ye kɛrɛfɛ nka o maa 300 in bɛɛ tun tɛ munafiki ye dɛ silamɛ ɲumanw yɛrɛ tun b'a la ɲɛmɔgɔ jugu n'a bɛ jama na a bɛ mɔgɔ muruti ɔ kɛlɛ juguyara Uhudi fo ka maa caman faga ka maa caman jogin u ma sɔn ka kɛlɛ kɛ u welela u banna kɛlɛ juguyara min kɛ u nana ka na nkalon jugu tigɛ Madina ka na sanga jugu ci u nana fɔ Madina ko ciden tɔɔra ko Abubakari tɔɔra ko Umaru tɔɔra k'a sɔrɔ tiɲɛ t'a la olu yɛrɛ ma sari kɛlɛda la yɛrɛ ɔ tuma min na ni sabaw nana ni kɛlɛ banna u nana min kɛ o ko ninnu an kan ka ninnu faga dɛ u ma ɲuman k'an na o de taara jugu ɲɛ don an na a taara ka taara kɛlɛda la a farala ka bɔ kɛlɛdenw na ma kɛlɛ kɛ kɛlɛ gannen min kɛ a bolila ka na so ka na nkalon tigɛ dɔw ko k'an k'u faga dɔw ko an kan'u faga wala ala ko mun de b'aw ye n'a kɛra jamakulu fila ye mɔgɔ ninnu ka kibaruya la ala yɛrɛ de y'u lasegin o u ka kɛlɛ kun man di ala y'a don na hali n'u kun taara kɛlɛ ye yɔrɔ in na dɛ u kun tɛ kɛlɛ baarakɛbali ka gɛn ka bɔ baarada la o ka fisa a ka to yen taw n'a tora a bɛ baara tiɲɛ dɛ o la kɛlɛbali kɛlɛ munafiki kɛlɛda la u tɛ kɛlɛ kɛ o olu bɛ taa jama caya dɛ o la n'u segira ko ala yɛrɛ de y'u lasegin a kan'u faga dɛ a y'u to yen ala yɛrɛ de y'u lasegin Waddu olu natara law takfuruna hali n'a kun kafiriyara u bɛ nafa de o bɛ nata de aw ka kafiriya komi olu yɛrɛ kafiriyara cogo min na munafiki ninnu diinɛmɔgɔ tɛ u bɛ silama jama na nka silamaw tɛ u b'a fɛ bɛɛ ka kɛ o ɲɔgɔn dɛ han musiriki b'a fɛ bɛɛ ka kɛ musiriki ye munafiki b'a fɛ bɛɛ ka kɛ munafiki ye bidiyamɔgɔ b'a fɛ bɛɛ ka kɛ bidiyamɔgɔ ye awa diɲɛ bɛ tan nɔ dɛ dɔnkilidalaw dɔnkɛlaw bɛɛ b'a fɛ bɛɛ ka kɛ dɔnkɛla ye tulonkɛla bɛɛ b'a fɛ bɛɛ ka kɛ tulonkɛla ye aa ko bɛ nin cogo in de la kama kafaru u b'a nata aw ka kafiriya komi olu kafiriyala cogo min na fatakununa sawa o la bɛɛ na kɛ kelen ye fala tattakhidhu minhum awliya a kana bisibaa minɛ u ra dɛ hatta yuhajiru k'u ka hijira fi sabilillah Ala ka sira la fa in tawallaw n'u b'u u faso ninnu na u ka sigida ninnu na n'u ma sɔn silamɛya ma a u ka silamɛya ma dafa a kana o kɛ aw teri ye a kana o kɛ a jɛɲɔgɔn ye k'u ka hijira k'u k'u faso bila de ka na fara awa silamɛw kan Madina fɔlɔ n'i kun silamɛyara i bɛ yɛlɛma ka na Madina o la i ka silamɛya bɛ dafa yɛlɛmani kun ye diyagoya de ye dɛ fa in tawallaw n'u y'u kɔ di fakhudhum a k'u minɛ waqtuluhum a k'u faga haythu wajadtumuhum yɔrɔ yɔrɔ n'a y'u sɔrɔ yen nɔ wala tattakhidhu minhum waliyan a kana bisibaa minɛ u na wala a kana nasira dɛmɛbaa minɛ u na dɛ illa alladhina fo maa minnu yasiluna ila qaumin N'olu bɛ bainakum tuguli kɛ wa ka taa mɔgɔ ma. bainahum mithaqun layidu gɛlɛn bɛ ani maa minnu cɛ aw ja'ukum wala u nana aw ma hasurat suduruhum k'a sɔrɔ u dusukun degunna an yuqatilukum u ka kɛlɛ u k'aw kɛlɛ aw yuqatilu wala u k'u ka qawmahum mɔgɔw kɛlɛ walaw sha'a n'Ala Allah kun y'a kanu lasallatahum a kun alaykum na u siliti aw ma dɛ a kɔrɔ k'u lase aw ma aa o la o ye ciden ka sahaba dɔ tun bɛ yen ale tubira ale yɛlɛmana ka na Madina ciden fɛ nka a ka mɔgɔw bɛ musirikiya la bon ciden don a ye jihadi daminɛ min kɛ u y'a daminɛ Madina kɛrɛfɛlaw la n bɛ dugu kɛlɛ k'u fara silamɛ jamana kan Madina kɛra silamɛya faaba ye n b'a la ka dafɛ dugu kɛlɛ ka na dɔɔni dɔɔni ɔ tuma min na ni kɛlɛ turu sera ale ka dugu ma ciden ye kɛlɛbolow labɛn u b'a fɛ ka taa ale ka dugu la a ale nana ciden fɛ Aa, k'e b'a fɛ ka taa anw ka dugu kɛlɛ? Aa, ciden ko o bɛ kɛ dɛ, an b'a fɛ k'o kɛ koyi. Turu sera yen ma o. Aa, a lajɛ dɛ, e yɛrɛ faso ye Makan ye, olu ye musiriku ye, olu ma tuubi, olu ma kɛlɛ fɔlɔ, e k'i bɛ taa anw faso ci, an k'o ko lajɛ dɛ. Aa, ciden ko n'o don, aa, an kɛ an n'a ye ta to yen. Ɔ, ciden y'ale ka dugu to yen, o tɛmɛna ale ka dugu kan. O tora o b'a la ka silamɛ dugu, kafiri dugu ci ka fara silamɛ jamana kan, dugu ni dugu, dugu ni dugu. Ɔ, fo se nana kɛ Makan masa. Ciden ni kɛlɛden 10,000 bɔra Madina k'u kun da Makan kan. Sɔgɔmada kelen, u ye Makan dayɛlɛ, Makan bɛɛ minɛna. Ɔ, Makan minɛnen min kɛ sa, ale y'a senfa ka taa a ka dugu la. A y'a ka dugumɔgɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. A ko ayiwa, a b'a dɔn ko n bɛ sɛnɛ wa? Aa, an m'o dɔn dɛ. An m'a ye dafɛ dugu bɛɛ cira ka tɛmɛ aw ka dugu kan, aw b'a kɔrɔ dɔn? A k'an t'a kɔrɔ dɔn. Ɔ, ko tulu sera ma koyi. Ciden tun b'a fɛ ka fɔlɔ yan na, ne yɛrɛ de kama n ko e bɛna ne faso ci, i yɛrɛ faso kafirilama bɛ fɔlɔ. A, a ko ora ko a b'aw to yen. A y'a to yen wa, n'a bɛ tuubi, a ye tuubi, n'a ma tuubi, ne yɛrɛ de bɛ bila jama sa, jama ɲɛfɛ ka na, an bɛna ka na dugu in ci k'a kɛ bɔgɔbɔgɔ ye, ka maa fa taw fa, ka denw ni muso minɛ k'a kɛ jɔn ye. O don dɛ, dugu bɛɛ tuubira. A kɛra Surakata bin Malik, a kɛra hɛrɛ ye. Aa, bon, Ala ko o maa sugu, awa, a kana olu ka mɔgɔw kɛlɛ, sabu u ni bɛ degun. U ka fara e kan ka u ka mɔgɔw kɛlɛ, o ka gɛlɛn u bolo. Bon, u ka bɔ e ka jamana ka taa fara u ka mɔgɔw kan fana k'e fana kɛlɛ, o ka gɛlɛn u bolo, sabu o kɛra silamɛ. N'i taara fara kafiriw kan ka silamɛw kɛlɛ, i ma kafiriya wa? Ɔ, n'i tora silamɛw fana na k'i ka mɔgɔw kɛlɛ, i tɛ degun wa? Bon, Ala ko ni maa sugu ninnu mun nana aw ma ka na u présenté u ka mɔgɔw ka kibaruya la, a y'olu to yen. A dɔ la, o bɛ kɛ hɛrɛ. A dun kɛra ten, a ka mɔgɔ bɛɛ tuubira. فلقاتلوكم. Ala de ye fanga di aw ma a k'aw kɛlɛ. N'o tɛ, a se tun bɛ Ala ye a ka fanga di kafiri ninnu, o ka s'aw la, o fana bɛ kɛ. O a tun b'u sili aw kan, a kɔrɔ bɛ sebaaya d'u ma, u bɛ aw kɛlɛ, u bɛ s'aw la fana. فإن اعتزلوكم Awa, n'u yɔrɔ jɛnna aw na, فلم n'u m'aw يقاتلوكم kɛlɛ, وألقوا إليكم n'i ye السلم suluhu kɛrun kana aw ma, ka bɛn bɛnkan kɛrun kana aw ma, فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. Ala ma sira kɛ a ye olu kan a k'olu kɛlɛ dɛ. Maa minnu musiriku don, kafiriw don dɛ, n ko u sɔnna musalaha la, u n'aw ka sigi, bɛn ka tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ, u t'aw kɛlɛ, a kan'u kɛlɛ. U tɛ mɔgɔ dɛmɛ k'aw kɛlɛ, a fana kana mɔgɔ dɛmɛ k'u kɛlɛ. A n'olu ka sigi ko Ala ma sira d'a ma k'olu kɛlɛ dɛ. Aa, n'a fɔra jari jari ka se ka wuli ka bin mɔgɔ kan, kibu kibu kibu, o tɛ dɛ. Ka mɔgɔ faga faga ten ka taa, o tɛ dɛ. Aa, i bɛ wolomali de kɛ. Silamɛw sen tɛ kɛlɛ la, i b'olu bɔ a la. Kafiriw de bɛ kɛlɛ. Kafiri jumɛn bɛ kɛlɛ? Kafiri bamaciw, u k'u tɛ silamɛya, u k'u ni silamɛ tɛ bɛn, bɛnkan tɛ tɛmɛ u ni silamɛ cɛ. Aha, olu de bɛ kɛlɛ, muru bɛ ta olu de kama. Ko n'o tɛ, mun sɔnna bɛnkan ma, suluhu ka tɛmɛ an n'u cɛ, awa, a an kɔni t'aw kɛlɛ, an bɛ to an ka diinɛ na, an t'aw kɛlɛ, a kana an kɛlɛ, an tɛ mɔgɔ dɛmɛ k'aw kɛlɛ, a kana mɔgɔ dɛmɛ k'an kɛlɛ. Ni fɛn fɛn donna nin ma, a b'olu to yen, a bɛ tɛmɛ olu kɛrɛfɛ. Aa, ko Ala ma sira d'a ma k'olu kɛlɛ dɛ. Aa. ستجدون آخرين Nka i bɛna maa wɛrɛw sɔrɔ yen يريدون أن olu يأمنوكم b'a fɛ k'aw danaya ويأمنوا u k'u قومهم. ka mɔgɔw fana danaya. Olu ye nafigiw ye. Aa, olu ye munafigiw de ye, u nana don silamɛya na, nka u sɛbɛ, u sɛbɛ silamɛ ɲɛnamaw tɛ. Aa, sɛbɛkan t'u da. Olu kɔni b'a fɛ dɔrɔn ka musalaha kɛ dɔrɔn, u ka mɔgɔw ka to yen, u kana se ka kɛlɛ. Aw yɛrɛ tɛ diinɛ na, aw ko k'a ka mɔgɔw ka to yen. N'i y'a mɛn i ka mɔgɔw ka to yen, o y'a sɔrɔ e yɛrɛ bɔra de. Aa, o munafigiw, olu fana bɛ yen, olu ye bamanciw ye, olu t'a fɛ u ka dugumɔgɔw ka kɛlɛ, u yɛrɛ fana kana kɛlɛ, k'a sɔrɔ olu yɛrɛ tɛ silamɛ ɲuman ye. كلما ردوا Kuma o kuma n'olu sagira إلى الفتنة ka taa fitina ma, n'o ye filankafoya ye, أركسوا u فيها. bɛ don a la dɛ. Olu yɛrɛ min filɛ nin ye dɛ, n'u nana k'u silamɛya dɛ, silamɛw tɛ. N'u taara u ka dugu la dɔrɔn, musirikubaw, u bɛ musirikiya in de kɛ. Han, Ala ni dɔ wɛrɛ. Nka n'u nana, u bɛna ka na aw silamɛw nɛgɛ. Aa an yɛrɛ an bɛ silamɛya de la dɛ, silamɛya de ɲɔgɔn tɛ dɛ. An fana n'an ka mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na koyi. An bɛ k'u wele ka taa silamɛ ma, an ma cogoya sɔrɔ o la fɔlɔ dɛ. Galo e yɛrɛ taara, e ko ko e bɛ k'olu wele, i b'u wele ka taa mun ma? Han, musiriki bɛ musiriki wele ka taa mun ma? E tɛ tawhidi dɔn, e bɛ se ka tawhidi fɔ maa ye? E tɛ sunna dɔn, e bɛ se ka sunna fɔ maa ye? Aa, ala k'olu olu min bɛ na, olu yɛrɛ ni mun bɛ yen, u bɛ kɛlɛ. N'u nana k'olu nɛn ja dɔrɔn, n'u taara, u bɛ taa segin jumɛn na? U ka fitina in dɛ, filankafoya in dɛ, o de y'u ka diinɛ ye. U bɛ taa segin o de la, o bidiya in dɛ, u bɛ taa segin o de la. N'e ko a ka mun to yen k'a ka n'u kɛlɛ, o tɛ olu ye dɛ, o maa sugu tɛ dɛ. Mun ye silamɛ ɲumanw ye, an ni olu bɛ se ka bɛn u ka mɔgɔw ka to yen, u kana kɛlɛ, olu bɛ se ka u ka mɔgɔw lafaamuya. Nka e yɛrɛ t'a la, e ka mɔgɔw taara, e b'olu faamuya cogo di? Ha, i tɛ taa kan jɔlen f'u ye o. Ala ko n'u seginna ka taa dɔrɔn, u t'a dɔn filankafoya in de la. فإن لم يعتزلوكم Bon, n'o maa sugu kɔni ma yɔrɔ janya o la, ويلقوا إليكم السلم ka bɛnkan kɛr'u kana o ma, ويكفوا k'u أيديهم tɛgɛ sɔ minɛ, فخذوهم a k'olu minɛ, a k'olu وقتلوهم faga حيث yɔrɔ yɔrɔ ثقفتموهم. N'a y'olu to yen dɛ, n'a y'u sɔrɔ yen nɔ, olu min bɛ munafagiya taama taama na dɛ, ayi, o k'aw to yen, olu yɛrɛ taara. Min bɛ ɲini u fɛ dɔrɔn, u kana ni bɛnkan ye. Bon, anw kɔni tiɲɛ na, silamɛya an m'a faamu fɔlɔ, nka an t'a fɛ an ni aw ka kɛlɛ, an b'a fɛ bɛnkan ka tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ. An t'aw kɛlɛ, a kana an kɛlɛ. An tɛ mɔgɔ dɛmɛ k'aw kɛlɛ, a kana mɔgɔ dɛmɛ k'an kɛlɛ. An ka tɔgɔ ɲɔgɔn fɛ sigiɲɔgɔnya na. N'an y'a ta faamuya don min na, an na don a la. N'an bɛɛ m'a faamuya, ni maa kelen kelen minnu y'a faamuya, olu na don a la. Ɔ, n'u nana ne kɔnɔ, o bɛnkan sira ɲini, a b'o o bɛnkan sira d'u ma. Nka n'o tɛ, mun filɛ taa ka segin la nin ye, u tɛ diinɛ na koyi. A kana olu musalaha dɛ, a y'olu kɛlɛ dɛ. E yɛrɛ taara, e mana fɔ k'i bɛ maa min lafaamuya, i b'a lafaamuya mun na? Olu yɛrɛ taara dɛ. Naba ninnu gurupu fila don. Mun nana ka hijira ka na sigi Madina ka diina faamuya, o bɛ k'a waleya a 12 ɲɛma, n'olu ye fɛn fɛn fɔ u ka mɔgɔw ka ko la, a y'o minɛ. Nka mun filɛ taa ka segin la, u ma sɔn ka sigi Madina, o bɛ taa ka segin de la. Diinɛ in, an n'an ka mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na koyi, an bɛ k'u lafaamuya silamɛya diinɛ in, ale de bɛ laban. Han, don o don an n'u bɛ ɲɔgɔn na, nkalonfin, an ni foyi tɛ ɲɔgɔn na. Ala k'u taara dɔrɔn, musiriki belebelebaw n'u nana, u bɛ yɛrɛ fara silamɛw kan ka sali. Silamɛw tɛ dɛ, n'u taara dɔrɔn, u bɛ segin musirikiya in na. Olu kɔni, a kana bɛnkan kana tɛmɛ an n'olu cɛ dɛ, u kana dɛ. N'u mana, n'a y'u sɔrɔ, a y'u kɛlɛ, a y'u kɛlɛ f'u dan. وأولئكم Olu tilamaw, جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. An ye dalu bangenen kɛ aw ye olu de kan dɛ. وما كان لمؤمن Ala ko a man ka mumini cɛ ye أن يقتل مؤمنا i ka mumini faga إلا خطأ. Ko fili dɛ, silamɛ k'i ɲɔgɔn silamɛ faga, o man ka kɛ dɛ, fo n'a kɛra fili sira ma. Fili kɔni bɛ se k'a to, awa, maa bɛ se ka fili ka i ɲɔgɔn silamɛ faga, n'o tɛ k'i tugu, o man ka kɛ dɛ. ومن قتل مؤمنا Mɔgɔ mɔgɔ n'i ye mumini faga خطأ fili sira ma, فتحرير رقبة مؤمنة o la i ka jɔn ka hɔrɔnya min ye mumini ye dɛ, ودية مسلمة ani nisɔngɔ i b'o sara, o ye di fɛn ye إلى أهله. Ka taa ka somɔgɔw ma dɛ. N'i filila ka silamɛ faga ka taa o sira ma, i bɛ jɔn ka hɔrɔnya, o ye ni Ala cɛ ta bannen ye. I bɛ nisɔngɔ sara, o bɛ di i ye maa min faga o ka mɔgɔw ma dɛ, o ye diyagoya dɛ. A nisɔngɔ, n'i b'a fɛ k'a sara ɲamɛ na, ɲamɛ 100, wala ɲamɛ 100 sɔngɔ, i k'o sara. N'a sɔrɔ ɲamɛ kelen bɛ sa 100 000, i bɛ ɲamɛ 100, i bɛ 100 000 gosi 100 na, o bɛ bɛn min ma wari la, i b'o sara. Wala ni misi don, 200, misi fila sɔngɔ bɛ bɛn ɲamɛ kelen ma. Ɔ, ni bagan misɛn dɔ o la, i b'a jate o jate cogo in la, bagan sɔngɔ. Baganden 10, o de bɛ bɛn ɲamɛ kelen ma. O bɛ 2000 bɔ o la. N k'o bɛ 2000 bɔ. 2000 kɔni, baganmisɛn 2000, i b'o de sara awa maa kelen ni tɔn kɔrɔ. Ɔ, n'i bɛ a sanulama sara, awa dinari 1000, o fana de bɛ, ɔ, o fana de bɛ bɛn sanu na, o fana de bɛ bɛn ɲamɛ 100 o sɔngɔ ma. N'i k'i b'a jate ɲini an ka sefa wari na, o bɛ taa fɔ miliyɔn 40 ani kɔ. Nin kelen, n'i kɛra sababu ye k'a faga xataw bolo ma, tugu tɛ dɛ, n'i filila o de kɔ don. N'i ye tugu ka nin faga, silamɛ ni o sara ye k'i yɛrɛ faga ɲɔgɔn de, fɛɛrɛ wɛrɛ si t'o la. A ma mɛn dɛ. Ko n'a accident. Olu de ye xataw ye. Accident ninnu, olu bɛɛ ye xataw de. Nka accident minnu ye a tigilama a donnen don ni awa boli kojugu ye, waati bɛɛ a bɛ vitesse ta ka na frein cɛ mɔgɔ la, i kunna jara, n'o tɛ n b'i faga foyi tɛ bɔ a la, waati bɛɛ a b'o de kɛ mɔgɔ la. Ɔ, n'o ye mɔgɔ faga don min na, o tɛ kiiri xataw la dɛ. Xataw yɛrɛ fɛn t'a la, diya tɛ xataw la dɛ. Diya b'o la, an tɛ k'o de fɔ sisan. Tugu de, diya ko tɛ tugu la dɛ. Tugu ta, i bɛ faga ɲɔgɔn de. Diya ko mana fɔ, o ye xataw de ye. Ɲamɛ 100 in, a bɛ sara ni filila ka maa faga, o de ko don. I ye accident kɛ, bɛɛ b'a dɔn i bɛ tugu. Bolifɛntigi, i ka bolifɛn fa mɔgɔ la, i bɛ taa bin n'a ye, o bɛɛ bɛ to. E bɛ tugu k'o kɛ, e kelen de bɔra. Nka ni kelen bɔra, ni kelen kelen ni sɔngɔ bɛ sara, a bɛɛ ye ɲamɛ 100 100. Ni ɲamɛ dɔ, ni misi dɔ 200 200, ni ba dɔ 2000 2000. N'i b'a wari yɛrɛ ta, miliyɔn 40 ni kɔ ye, i b'a sara dɛ, ni kelen kelen. Nka i kelen tɛ, i n'i ka siya bɛɛ de bɛ jɛ. N'i ye maa faga xataw bolo ma, a ni sɔngɔ sarali, i n'i ka kabila bɛɛ dɔn. Wa a bɛɛ tɛ sara san kelen fana, a bɛ tilan de. San 4 a k'a bɛɛ sara k'a ban. San fɔlɔ la a bɛ nin hakɛ sara, san filanan na a bɛ nin sara, wala a ka bɛnkan kɛ san 3 i b'a bɛɛ sara k'a ban. A bɛ tilan tilan de, a n'a ka, i n'i ka kabila bɛɛ de bɛ jɛ k'a faga k'a sara kɔni. Non. Dɔw fana ko fɛni, ni fɛni don, ko complet 200. Ɔ, bɛɛ bɛ jate sɔngɔ kiimɛ ko de la. N'i k'i ka fini jate, i bɛ awa ɲamɛ 100 in ni sɔngɔ bɛ bɛn fini hakɛ min ma, bari finiw yɛrɛ tɛ façon kelen. Ne ko nin complet hakɛ, i b'a sɔrɔ complet yɛrɛ prix tɛ kelen ye. Complet dɔw kelen, o sɔngɔ bɛ complet 10 sɔrɔ. A fini jate tɛ se ka dɔn dɛ. Illa an yasaddaqu. Ala ko fo ni u y'a saraka ka yafa dɛ. I ni Ala cɛ kɔni, ka jɔn ka hɔrɔnya, n'i ye maa kelen faga ka taa u bolo ma, i bɛ jɔn ka hɔrɔnya, o ye diyagoya ye, o ye ni Ala cɛ ta ye. Nka i ni fure ka mɔgɔw cɛ, i bɛ nisɔngɔ de sara, fo ni fure yɛrɛ ka mɔgɔw yafara dɛ. N'u k'u yafara, a banna. Gale sariya la, yafa t'a la. N'i ye mɔgɔ faga dɔrɔn, i yɛrɛ bɛ faga ɲɔgɔn ye. O ye yahudiyaw ka sariya ye. Nanzaraw ka sariya, n'i ye maa faga, i b'a nisɔngɔ de sara. Ɔ, nka silamɛ sariya la, a tɔ bɛɛ dagara u ye. N'a diyara u ye, n'u ko i bɛ faga ɲɔgɔn ye, n'i tugu de, i bɛ faga ɲɔgɔn ye. N'a diyara u ye, n'u k'i ka nisɔngɔ sara, i bɛ nisɔngɔ sara. N'a diyara u ye, n'u k'u yafara fana, banna, i tɛ foyi sara. Nka jɔn ka hɔrɔnya kɔni, i b'o kɛ dɛ. N'i y'a fasa tigɛ, ɔ, n'a sara, i bɛ faga ɲɔgɔn ɲɛ kɛ. I y'i tugu k'a fasa tigɛ, n'a sara, i bɛ sa ɲɔgɔn, i bɛ faga ɲɔgɔn ɲɛ. N'a ma sa, i fana fasa bɛ tigɛ. Ɔ, nka n'a dɔnna k'a fɔ farati b'a la, fasa min tigɛra nin na, n'a kisira a dɔ la, n'o tigɛla la, i bɛ sa. O la fasa tigɛli bɛ to yen. I bɛ a jeli sara, i b'o sara. A kiimɛ, i b'o sara. I bɛ sulusu diya bɔ. Ɔ, alikadi de b'o jateminɛ sisan. Sariya ye minnu tɔgɔ fɔ, awa, i n'a fɔ woro kari, wala ko kari ninnu, wala ɲin kari ninnu, wala kunkolo sɔgɔ ninnu, olu bɛɛ diya fɔra. Diya ma fɔ min na, alikadi de bɛ o jateminɛ ni ka o hakɛ fɔ. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum. Ɔ, n'a sɔrɔ n'i ye maa min faga, ni maa dɔ a jugu jugu ka mɔgɔ dɔ, Wa huwa jugu don aw ye. Wa huwa mu'minun. Nka a yɛrɛ kɔni ye mumini ye. Fa tahriru raqabatin mu'mina. Jɔn kan hɔrɔnya min ye mumini ye, o la nisɔngɔ ko t'o la. Nin ye silamɛ de ye, a ka mɔgɔw ye kafiriw de, musirikiw de. Bon, e xatawura k'a faga, n'i xatawura k'a faga, i bɛ jɔn kan hɔrɔnya, o y'a bannen, nisɔngɔ sara t'o la. Sabu juguw don, e tɛ taa nisɔngɔ sara jugu ye, sabu kɛlɛ de b'a ni ɲɔgɔn cɛ. Musiriki minnu ni kɛlɛ b'a ni ɲɔgɔn cɛ, kafiri minnu ni kɛlɛ b'a ni ɲɔgɔn cɛ, n'a y'u ka mɔgɔ faga, u ka mɔgɔ ye silamɛ ye, i bɛ jɔn kan hɔrɔnya, nka i tɛ taa nisɔngɔ sara a ka mɔgɔ ye dɛ, sabu olu tɛ silamɛ ye. Wa in kana min qawmin baynakum wa baynahum mithaqun. Nka n'i ye maa min faga ni silamɛ don, layidu bɛ awa i n'a ka mɔgɔw cɛ, jugu don, silamɛw tɛ dɛ, nka layidu b'a ni ɲɔgɔn cɛ k'a tɛ ɲɔgɔn kɛlɛ. Fadiyatun musallamatun. Wala diya ye di fɛn ye. Ila ahli. Ka taa a ka mɔgɔw ma dɛ. Ale yɛrɛ ye silamɛ ye, a ka mɔgɔ tɛ silamɛ ye, nka kɛlɛ tɛ silamɛw ni a ka mɔgɔ cɛ, bɛnkan de bɛ silamɛw ni a ka mɔgɔ cɛ. Ɔ, ni a y'o silamɛ sugu faga, a b'a nisɔngɔ sara a ka mɔgɔ ye. N'o tɛ, aw ye layidu kɛ k'a t'u kɛlɛ, u kana o kɛlɛ. A n'u ka mɔgɔ fagara, n'a ma nisɔngɔ sara, u b'a fɔ a y'a tugu k'u ka mɔgɔ faga dɛ. O la a b'a fɛ ka layidu tiɲɛ. O silamɛ jumɛn? O ye yahudaw, olu tun ye yahudaw de ye ou bien ahlu zima, o ye jumɛn? Ahlu zima, yahudaw b'a la, majusu yɛrɛ b'a la. N'ale ye layidu de ye, an ni fɛn fɛn ye layidu siri k'a fɔ an t'aw kɛlɛ, a kana an kɛlɛ, an tɛ mɔgɔ dɛmɛ k'aw kɛlɛ, a fana kana mɔgɔ dɛmɛ k'an kɛlɛ, o de ye layidutigiw ye. N'a y'olu ka mɔgɔ faga, ni silamɛ don, awa a bɛ jɔn ka hɔrɔnya kɛ, a bɛ tila k'a nisɔngɔ sara a ka mɔgɔw ye, hali ni kafiriw don. Kɛlɛ bɛ ani kafiri minnu cɛ, a tɛ nisɔngɔ sara olu de ye, nka kɛlɛ t'an ni mun cɛ, a b'olu ta nisɔngɔ sara. O y'a sɔrɔ silamɛya ma fanga sɔrɔ de wa? O don kɛ, o y'a sɔrɔ silamɛya ma fanga sɔrɔ. Hali sisan fanga de bɛ silamɛya na, silamɛ cayara de, n'o tɛ fanga de bɛ yen. A cayara kɔni. A cayara kɔni. Ɔ, silamɛ cayara, o jɛnsɛnna diɲɛ jamana caman na, nka fanga tɛ yen dɛ. Wa tahriru raqabatin mu'minatin. Ani jɔn kan hɔrɔnya min ye mumini ye. Wa man lam yajid. Ni ma jɔn sɔrɔ. Fa siyamu shahrayni. O tigi ka kalo 2 sun. Mutatabi'ayn. Ka tugu ɲɔgɔn na dɛ. N'i katara ka maa fa, i bɛ jɔn kan hɔrɔnya. Ni jɔn tɛ yen nɔ, o yɛrɛ bɛ kalo 2 sun ka tugu ɲɔgɔn na, i tɛ don kelen bila dɛ. N'i ye don kelen bila dɔrɔn, o y'a tiɲɛnen ye. I b'a ta daminɛ na tugun. Tawbatan min Allah. O bɛ kɛ tuubi ye ka bɔ Ala yɔrɔ. Wa kana Allahu aliman hakima. Ala kɛra dɔnni masa ye. Ala kɛra kodɔn masa ye. Wa man yaqtul mu'minan. Ni maa min ye mumini faga. Muta'ammidan. Yɛrɛtuguba ye dun. Fajaza'uhu jahannam. O tigi sara ye jahanama de ye dɛ. Khalidan fiha. Duumɛba ye a kɔnɔ. Wa ghadiba Allahu alayhi. Ala fununa a tigi ma. Wa la'anahu. Ala y'a danga. Wa a'adda lahu 'adaban 'azima. A ye jangata labɛn a ye, jangata belebeleba. O n'i tugu ka silamɛ kɔni faga, ɔ k'i sara ye jahanama de. Wa i bɛ duumɛ a kɔnɔ fana, i tɛ bɔ dɛ. Ala fununa i ma, a y'i danga. A ye jangata labɛn i ye min ka bon dɛ. I bɛ tugu k'a faga mun na? Fatɔ tɛ mɔgɔ ye wa? Mɔgɔ tɛ wa? I bɛ tugu k'a faga cogo di? Fo n'i ko fatɔ kun b'a fɛ k'i faga, e yɛrɛ ɲinitɔ y'a faga, o bɛ jate kataw ye. Nka k'a fɔ fatɔ dɔrɔn ka sin k'a faga, n'i y'a faga, i ye mɔgɔ faga dɛ, i fana bɛ faga ɲɔgɔn ye dɛ. A tɛ e ka sira la o, e de ye fa bila a la, kana faga dɛ. Fatɔ ni mɔgɔ tɔw bɛɛ kelen, denmisɛn ni mɔgɔ tɔw bɛɛ kelen, denmisɛn fitinin ni n'i y'a faga ani i ye baliku faga bɛɛ kelen, i bɛ faga ɲɔgɔn de. N'i ye fatɔ faga, i bɛ faga ɲɔgɔn ye, nka ni fatɔ kɔni y'i faga, i pɛrɛndila. Fatɔ mana mɔgɔ faga dɔrɔn, i pɛrɛndila. A tɔgɔ ale hakili tɛ yen. Kana tulon kɛ fatɔ la dɛ. N'i ye tulon kɛra n'a y'i fa, fu y'i ta dɛ. A diɲɛ sariya o, a ala sariya o, awa i pɛrɛndila. Nka n'e kɔni y'a faga, i tɛ to yen dɛ. Ne y'a faga dɔrɔn, i bɛ minɛ k'i faga ɲɔgɔn ye. Sabu i hakili bɛ e la. N'i kɔni ye mɔgɔ faga, fura si t'a la jahanama. Fura jumɛn b'a la? I y'i tugu ka silamɛ faga. Ko Jahanama don dɔ dɔrɔn i ka sigi n'o ye bɛɛ don min na mun n ko solution bɛ sɔrɔ a la k'olu ko de ko ni tuubira aya min bɛ yen n'o tɛmɛna wala o bɛ ɲɛfɛ fɔlɔ o ye tuubi fɔ ila man taba wa amana wa amila amalan salihan ala ko ko ni maa min tuubira maa fa fɔra jɛnɛya fɔra nka ko fo ni maa min tuubira kɔra n'i tuubira i ka tuubi bɛ se ka minɛ nka o yɛrɛ i kafirilama ye maa fa n'i tuubira i ka tuubi bɛ minɛ kafiri cɛ dɔ a kelen de la ka maa 100 faga nka ala y'a ka tuubi minɛ i kafirilama mana maa fa a bɛ i mana n'i tuubira i ka tuubi bɛ minɛ nka e silamɛ k'i tugu i silamɛlama k'i tugu ka taa i ɲɔgɔn silamɛ faga tasuma dɔ la dɛ e tawhidi ko fana ni tawhidi bɛ yen i tɛ maa faga o e ka tawhidi de bɛ i bali a fagali la e dalen don ko ala ye maa fa haramuya maa kɛ yɛrɛ faga bɛ bɛn i ma dɛ a minɛ cogo jumɛn b'a la i bɛ tuubi cogo di i ye maa fa ka taa o sira ma o jɛlen don e sen ma ko to ye i bɛ kafara bɔ dɔrɔn a banna nka e k'i yɛrɛ k'i tugu n ko ciden ko hadisa wɛrɛ la sala sala ko silamɛ fila n'a ye muru ta ka ɲɔgɔn kunbɛn a m'a fɔ fagalibaa ni fagalimɔgɔ k'a bɛɛ bɛ tasuma na wa e fagara o bɛ tasuma na a y'i faga o bɛ tasuma na sabu e kan ka ne mun ye k'a faga tɛ wa ni mɔgɔ kelen jama faga a kelen de bɛ faga kɛ an bɛ baga jɔ wɛrɛ ma a bɛ taa fa n'a ba fara a kan wa ni mɔgɔ kelen ye maa 10 faga an b'a kelen de faga nka ni maa 10 fana ye mɔgɔ kelen faga an bɛ maa 10 in bɛɛ faga hali mɔgɔ 100 n'aw jɛra ka maa kelen faga aw 100 bɛɛ bɛ faga sariya la nka ni maa kelen fana ye maa 100 faga aw pɛrɛdi la dɛ. Nka n'i y'a minɛ a ka faga dun i fana bɛ faga e y'a minɛ a ka faga e y'a dɔn k'a b'a fa wa n k'o bɛ kiiri de min y'a faga kɔnɔ o bɛ faga nka a minɛba in bɛ sɛgɛsɛgɛ de fɔlɔ e y'a minɛ e t'a dɔn min b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa o kɔni ko a y'a kunbɛn dɔrɔn ale pɔrɔla a kan o de la duguba kɔnɔ ne ko a y'a minɛ bɛɛ tɛ girin dɛ u b'a ɲɛɲini fɔlɔ dɛ n'i farala a y'a minɛ n'e pɔrɔla kan don bɛɛ yɛrɛ kɛ zon ye u bɛ n'i kun ci k'a sɔrɔ e ma foyi kɛ n'a y'a dɔn a fanga bɛ e ni fanga cɛ dɔrɔn ale bɛ e dɛrɛ k'a bɛ n bolo a ye n'a bɛ n bolo k'a sɔrɔ ale yɛrɛ de kun ye zon ye u bɛna ka na e ci k'i kun ci k'i fa o la a y'a minɛ kana se k'a minɛ dɛ a ɲɛɲini fɔlɔ n'i y'a minɛ n'a nana ka n'a faga e bolo e ko ne m'a dɔn k'i b'a faga dɛ sariya la bɛɛ bɛ minɛ fɔlɔ n'o minɛna min kɔni y'a faga o b'o faga nka e min y'a minɛ o b'i sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ ni sira min bɛ i ni dɔ in cɛ n'a sɔrɔ i kun b'a kalama k'a fɔ a b'a fa de o b'i fana faga n'a dɔnna k'a sɔrɔ e kun t'a kalama o la e ta bɛ kɛ kaso ye. I bɛ dɔ kɛ kaso la. E kana faga dɛ e tɛ kiiriba ye o n'i y'a faga sariya b'e fana faga dɛ hali n'e y'o dɔn kɛ i bɛ to sariya kɔfɛ ne ye mɔgɔ e ka mɔgɔ ye mɔgɔ faga u ye ka mɔgɔ faga e b'a dɔn n'u y'a minɛ o t'a fa e yɛrɛ ka se k'i yɛrɛ ka kiiri tigɛ o sariya tɛ sɔn o ma tant que n'i bɛ sariya jamana na sariya tɛ sɔn o ma dɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn sariya b'i fana minɛ k'i faga n'i ka mɔgɔ sara e ta ye k'a présenter sariya la n'i y'a jira sariya la ayiwa sariya b'a minɛ n'u y'a faga o de ka kungo don n'u m'a faga fana o de ka kungo don ni mara tiɲɛna jamana kɔnɔ olu de nɔ don mara b'olu de bolo nka e yɛrɛ kana sin k'i ka kiiri tigɛ k'a fɔ n'u y'a minɛ dɔrɔn o t'a faga e yɛrɛ ka sin k'a faga o tɛ kɛ i b'a to sariya de bolo kan. Ya ayyuhalladhina amanu ala ko aw mun limanera ora ni i tugu ka fagali kɛ yen k'a fɔ ni tubira awa dɔnnibaa dɔw bɛ yen olu ye sira di Abdulayi bin Mas'ud ale kɔni kun t'o kan dɛ. Ko ni ala ko a b'i sara. Ko nin dɔ dɛ sabu ala ko ko i ka sara ye nin de ala k'a b'i sara ko jahanama dɔ don nka ciden ka di k'a fɔ tawbatu tahdimu ma qablahu tuubi bɛ fɛn ya aw tajubu ma qablahu tuubi bɛ fɛn goya min tɛmɛna. Nka i ka se ka i tugu ka silamɛ faga ka tila ka tuubi hakili sɔrɔ, o de ka gɛlɛn, sabu temps tɛ d'i ma. N'i ye silamɛ faga dɔrɔn, u bɛ n'i fana minɛ k'i faga dɛ, temps t'i bolo. Nka n'i tuubira, tuubi ɲɛna fana, n'Ala kɔni ko a b'i sara, i sara ye nin de ye. Nka n'i ye temps sɔrɔ ka tuubi ɲuman kɛ, awa, hali bi i ka ko bɛ Ala bolo. Lahara don na, n'Ala y'i ka kiiri tigɛ cogo min na, a tɛna kɛ ten. N'o tɛ, min kɔni fɔra an ye kɛnɛ kan yan nɔ, o ye de ko i sara ye jahanama de ye, i bɛ duma kɔnɔ. Ala fununa i ma, a y'i danga. N'Ala fununa maa min k'a danga, o bɛ tuubi hakili sɔrɔ fo wa tugun wa? Ɔ, n'i y'a sɔrɔ kɔni, a b'i ni Ala cɛ. N'a hinɛ na, o tɛ, n'a ma hinɛ na fana yɛrɛ, o yɛrɛ o yɛrɛ dɔ fana, i y'a baara kɛ o. يا أيها الذين آمنوا Ala k'a mun limanɛra إذا ضربتم في سبيل n'a الله taamana Ala ka sira la, فتبينوا a ka faranfasiya kɛ dɛ, Wala a ka ko taqu- sɛgɛsɛgɛ, a ka ko ɲɛɲini. ولا تقولوا A kana fɔ لمن ألقى إليكم السلام maa ye maa min لمن mana ألقى إليكم السلام maa min mana foli kɛ kanaw ma لست k'a مؤمنا fɔ o tɛ mumuni ye, a kan'o fɔ dɛ. N'aw taamana ka ban, n'i bɛ silamɛ dugu kɔnɔ, silamɛw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn, kafiriw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn. Nka n'i taamana ka taa jamana kɔnɔ, aa, e janto i yɛrɛ la o la dɛ. Kana sin ka i ka maa ye ta. Aa, i mana maa min ye ko e tɛ silamɛ ye, e tɛ silamɛ ye, e b'o dɔn cogo di? Aa, n'i bɔra i ka jamana kɔnɔ, mɔgɔw koloncolen don. Aa, i bɛ fini sugu dɔ ye maa dɔ la, a bɛ k'i ɲɛna ko silamɛ tɛ, o b'a sɔrɔ silamɛ don. Aa, o la Ala ko n'a kɔni taamana ka ban, a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ, a ka wolomani kɛ. A kana kɛ ko n bɔra jamana ko silamɛ jamana kɔnɔ, n'i ye mɔgɔ mɔgɔ i bɛ sin k'o faga k'o tɛ silamɛ ye. A tɛ kɛ ten dɛ. Hali ne tɛ silamɛ jamana na, ha, n'i ye maa min ye, a k'o sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ, surtout min ye silamɛya jira i la. Ciden ka sabaw k'u to kɛlɛda dɔ la, u bɛ juguw ka jamana de la, u bɔra silamɛ jamana na. Bon, olu ye bagangɛnna dɔ ye, bagan caman b'a bolo, a bɛ kungo kɔnɔ. Bagangɛnna y'u ye dɔrɔn, a y'a dɔn filɛ ninnu filɛ silamɛ jihadikɛlaw de ye. Bagangɛnna nana u ma ka sin ka na salamu bila u ma: "Asalamu alaikum." Ee, olu ko salamu yan nɔ, nin siranna de, a t'a fɛ an k'a faga k'a ka bagan ninnu minɛ de. O de la a bɛna a yɛrɛ bila salamu bila la. N'o tɛ, silamɛ bi yan dɛ, silamɛ tɛ dɛ. Piwu, u y'a faga k'a ka baganw minɛ ko silamɛ tɛ. Aa, Ala k'o ti kɛ dɛ. E, aw taamana, n'a kɛra ko n'a ye maa min ye k'a b'o faa k'o tɛ silamɛ ye, k'a ye maa min ye k'a b'o faa k'o tɛ silamɛ ye, o de y'a cogo ye. Ni maa min ye silamɛya jira aw la, a y'o minɛ silamɛ kɛ. Ɛ, n'a y'a sɛgɛsɛgɛ, n'a ma kɛ silamɛ ye tuma min na, n'a bɛ min kɛ, a t'o kɛ. Han, n'a y'aw fo ni silamɛya ka foli ye ka ban, a banna, ale y'a yɛrɛ fara aw kan. An m'an k'o faga dɛ. Nka cɛ in, u y'a faga koyi, u y'a faga k'a ka baganw minɛ. Wa Ala ko o ɲɔgɔn kana kɛ tugun dɛ. N'a bɛ silamɛ jamana na, a bɛ bɛɛ jate silamɛ ye. N'a bɔra silamɛ jamana na, a donna kafiri jamana na, ni maa min ye silamɛya jira aw la, a y'a minɛ silamɛ ye. A kana kɛ n'a ni mɔgɔ mɔgɔ ye ɲɔgɔn ye, a b'o faga k'o tɛ silamɛ ye. A tɛ kɛ ten dɛ. تبتغون عرض الحياة الدنيا Ala ko o aw bɛ diɲɛ karajago de ɲini wa? Yala diɲɛ masandisi, diɲɛ nafolo, aw wuli kun y'o ɲinini de ye wa? Ha, aw wuli kun ye ka mɔgɔw wele ka taa Ala ma de waati la, wulila ka na mɔgɔw ka nafolo cɛ dɛ. فعند الله مغانم كثيرة Nafa caman bɛ Ala fɛ dɛ. N'a bɛ nafa de ɲini, nafa caman bɛ Ala de yɔrɔ. Wa aw wuli kun tɛ nafa ɲini ye dɛ, aw wulila de ka mɔgɔw wele ka taa Ala ma. كذلك كنتم من قبل Ala ko aw yɛrɛ tun bɛ tan de fɔlɔ dɛ. E b'a fɔ aw bɛ nin faga ko nin tɛ silamɛ, aw yɛrɛ tun ye silamɛ fɔlɔ wa? A nka fana tun bɛ tan nɔ de. Dɔw de y'aw wele k'aw la faamuya fo aw ye silamɛya faamuya, aw kɛra silamɛ ɲuman ye. Bi aw de bɛ wuli ka mɔgɔw wele ka taa silamɛ ma, u bɛ mɔgɔw kɛlɛ ka don silamɛya na. Ɛ, nka n'aw y'a kɛ o la, n'a ye mɔgɔ mɔgɔ ye, a b'o faga k'o tɛ silamɛ ye, a ye min faga k'o tɛ silamɛ ye. Ɔ, aw yɛrɛ tun bɛ cogo di fɔlɔ? Ah, Ala bɛ se kunnadali la dɛ. Aa, e ka taa bin mɔgɔ kan k'o faga k'o tɛ silamɛ ye, e yɛrɛ tun bɛ cogo di fɔlɔ? Ɛ, ni den kun ye fana faga ko e tɛ silamɛ ye o, e kun na silamɛya sɔrɔ ten tɛ koyi. N'a wulila ka taama, a bɛ weleli sira de kan, a bɛ mɔgɔw wele. k'u lafaamuya. Nka ka sin k'a kɛ an ni fɛn fɛn mana ɲɔgɔn sɔrɔ piwu, a b'o bɔ ɲɛnamaya la. N'a ni min ye ɲɔgɔn sɔrɔ, a b'o bɔ ɲɛnamaya la, a b'o ka fɛnw ta. A ma bɔ, a ma wuli bolofɛn ɲini kama dɛ. Silamɛya kɛlɛ tɛ fɛn ɲini ye dɛ. N'a fɔra ko silamɛya kɛlɛ, o tɛ fɛn ɲini ye dɛ. Silamɛya kɛlɛ a bɛ kɛ faamuyali kɔfɛ. A bɛ mɔgɔw wele k'u lafaamuya, k'u musalaha. Famanna Allahu alaykum. Ala ko aw yɛrɛ tun bɛ tan fɔlɔ dɛ, wa Ala de fɔlɔ sira d'anw ma. Fatabayyanu. A ye faranfasiya ɲini fɔlɔ. Inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Ala kɛra dugulen masa ye ni fɛn ye a bɛ min baara. E ni maa min y'a jira i la ko a ye silamɛ ye, ɔ e k'a minɛ silamɛ ye. Ni sali kuma sera n'a ma sali dun, e tɛna dɔn k'a fɔ silamɛ tɛ. N'i y'a ɲininka silamɛya kan na, silamɛya yɛrɛ dɔn nka ale t'o dɔn. Ni maa min kɔni ye min jira i la kɛnɛ kan, a minɛ o ye. N'a t'o ye, o bɛna dɔn kɔfɛ o. Nka kana kɛ i ni mɔgɔ min mana ɲɔgɔn ye dɔrɔn, i bɛ se k'a la, i bɛ sin k'o faga ko silamɛ tɛ. Ala ko a tɛ kɛ ten dɛ. La yastawi alqa'iduna min almu'minin. Ala ko sigibaw tɛ kɛɲɛ mu'minu na. Ghayru uli darari. Darantanw olu sen taara dɛ. Walmujahiduna. Sigibaw ni jaarikɛlaw tɛ kɛɲɛ. Fi sabilillahi. Ala ka sira la. Sabu aya in jiginna siɲɛ fila de. A jiginko fɔlɔ, awa ghayru uli darari o kun taara. Wala a sɛbɛnni fɔlɔ, awa o dulolen kun don awa sanfɛ. Aya filanan de la, a jiginko filanan n'o farala a kan. Ala kun ko jaarikɛlaw maa min bɛ taa kɛlɛ kɛ Ala ka sira la, diinɛ ka sankɔrɔta, ani maa min bɛ sigi, awa o tɛ kelen ye, o cɛ ka jan. Bɔn ciden ye aya in kalan kalanko fɔlɔ la, a y'a sɔrɔ fiɲɛtɔ dɔ bɛ ciden kɛrɛfɛ, Abdulayi bin Umm Maktum, ciden ka sali wele la. Ko Ala ko ko jaarikɛlaw ni sigibaw tɛ kɛɲɛ. Awa an yɛrɛ ka darura in de y'an sigi dɛ. Ni ɲɛ tun b'an bolo, an fana tun bɛ taa dɛ. Wala aya nana kura ye ka ghayru darari fɔ. Ko sigibaw u ni jaarikɛlaw tɛ kɛɲɛ. Darurantanw n'a ma kɛ daruratan ye, darurantanw olu sen taara. Daruratigiw olu sen taara. Daruratigiw ni jaarikɛlaw olu bɛɛ ka kan sara la. Ni i ɲɛ fiɲɛnen don, o de ye bali taali la. Mun mana taa n'u ye baraji sɔrɔ, i fana b'a ɲɔgɔn sɔrɔ. I sen man ɲi, o de ye bali ka taa. Mun taara o baraji fɛn fɛn sɔrɔ, i b'a sɔrɔ. I bananen don, o de ye bali ka taa. Mun taara o mana sara fɛn fɛn sɔrɔ, i fana b'a ɲɔgɔn sɔrɔ. O la ciden tun b'a to kɛlɛda la, a b'a fɔ mɔgɔ dɔ b'an kɔfɛ Madina, an ma kɔ si tigɛ, an ma kɔti si yɛlɛ, sɛgɛn si m'an sɔrɔ, kungo si m'an sɔrɔ, fo an tɔɲɔgɔn minnu bɛ Madina u b'a nɔfɛ a sara la. Sabu lujura de y'o gosi. O la ni darura y'i bali, e ni taabaaw bɛɛ ka kan sara la. Bi amwalihim. Ko sigibaw ni jaarikɛlaw tɛ kɛɲɛ, awa maa min bɛ ka kɛlɛ kɛ n'u ka nafolo ye. Wa anfusihim. An'u yɛrɛ kun. Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim. Ala ye jaarikɛlaw fasamantiya n'u ka nafolo ye. Wa anfusihim. An'u yɛrɛ kun. Ala al-qa'idina daraja. Sigibaw kan daraja kelen, o daraja kelen ye jumɛn ye? O ye seedefuruya ye. Ni darura de y'e sigi, i ma taa kɛlɛda la, i ni mun taara a bɛɛ dama ka kan sara la. Nka daraja kelen b'aw ni ɲɔgɔn cɛ. O daraja ye jumɛn ye? Min taara o bɛ se ka seedefuruya sɔrɔ, nka e min ma taa e t'o sɔrɔ. N'o tɛ baraji kɔni na, a bɛɛ dama ka kan. Sabu darura de ye bali ka taa. Wa kullan. O kelen kelen bɛɛ. Wa'ada Allahu al-husna. Ala ye arijana ɲuman layidu ta bɛɛ kelen kelen ye dɛ. Tant que n'i ye mumini ye, i bɛ arijana sɔrɔ. Nka arijana so yɛrɛ tɛ sugu kelen ye dɛ. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. Ala ye jaarikɛlaw de fasamantiya sigibaw kan sara la, sara min ka bon kosɛbɛ. درجات منه. Daraja caman ka bɔ Ala yɔrɔ. ومغفرة. Ani juru yafa. ورحمة. Ani hinɛ. وكان الله غفورا رحيما. Ala kɛra jurumu sutura masa ye. Ala kɛra hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa ye. O ya nin ye jaarikɛla ni maa min sigira k'a to darura t'i la. Daraja caman b'olu ni ɲɔgɔn cɛ. Maa min darura si t'i la, i ma sɔn ka taa jaari kɛlɛ la, min taara a n'e cɛ daraja 100 de b'a ni ɲɔgɔn cɛ. A daraja kelen kelen a bɛ komi kabakolo ni dugukolo cɛ. Ka bɔ dugukolo la ka taa kabakolo la, san 500 taama tɛ. Ɔ jahadikɛla ni jahadikɛbali An ni ɲɔgɔn cɛ bɛ ten, o ɲɔgɔn 100 de b'an ni ɲɔgɔn cɛ. E bɛ ko la tugun. Aa, o la ciden ko sisan ko n'an donna alijana kɔnɔ, ko dɔw bɛ dɔw ka so ye o sanfɛ komi dolo. Su mana kɔ, an tɛ dolo ye sanfɛ wa? Alijanadenw fana bɛ ɲɔgɔn ka alijana sow ye ɲɔgɔn sanfɛ ten dɔ. Ɲɛ bɛ dolo dɔ la mɛnɛmɛnɛ fo sanfɛ. Ɛɛ, i n'o cɛ ka jan koyi. I n'a ko se tɛ sugu kelen dɛ. O la maa min ye jihadi kɛ diina ka sankɔrɔta, ani maa min sigira i ma jihadi kɛ, an ni ɲɔgɔn cɛ daraja 100 de b'an ni ɲɔgɔn cɛ. A kelen kelen a bɛ komi kabakolo ni dugukolo cɛ la. Se kolokolo danni ye dɛ. Inna alladhina Jaarikɛla, olu ɲɔgɔn tɛ. Maa si ka baara tɛ jaarikɛla bɔ. Ciden ko n'i k'i ka jaarikɛla ka sara ɲɔgɔn sɔrɔ, ni jaarikɛla bɔra, i bɛ seliji ta ka jɔ, i sunnen don, i sun tɛ tigɛ, i tɛ seli dabila fo a ka na. Mɔgɔ bɛ se o la? Wa n'i b'a fɛ i ka jaarikɛla ka sara ɲɔgɔn sɔrɔ, o don dɛ. N'a ale bɔra da fɛ, e fana ko Alahu akibaru, i ye seliji ta, i sunnen don, i jɔlen bɛ sali la. Salamu bila tilali t'a la dɛ. Salamu bilala dɔrɔn, i y'a nun don. N bɛ taa dumuni na, o t'a la. N bɛ taa ɲɛgɛn na, o t'a la, fo jaarikɛla ka na. Ɔ, n'a ye sira min sɔrɔ, i fana b'o ɲɔgɔn sɔrɔ. I t'i sun tigɛ, i tɛ dumuni kɛ, i tɛ min, i tɛ sali dabila. Cɛ y'o fɔ a ka sago y'o kɛ. O ko maa bɛ s'o la de. Ɔ, ni maa tɛ s'o la, maa tɛ jaarikɛla ka sara ɲɔgɔn sɔrɔ. Ɛɛ, hali a kana kaso ɲɛ Allah ye. Yo sadaka na take sarako tu bito ili bito bari me sere o kinga ina. Na ani bangebaga ha ani bangebaga duwawu ɲini, ano bɛ cogo di? Bangebaga ka duwawu ɲini, ɔhɔ, o bɛ jihadi bin ka b'i kan dɛ. Nka a kɔrɔ tɛ k'e i ye jaarikɛla ye dɛ. Jaarikɛla bɛ min sɔrɔ, k'o ɲɔgɔn bɛ d'i ma. Ni e masaw kɔrɔlenw b'i bolo, k'olu to yen k'i bɛ taa jaarikɛ la, ayi, i ka sigi masaw kɔrɔ k'o ladɔn. Awɔ, o ye ka jihadi ye. Taali tɛ wajibiya wala ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ko e ka sigi k'i lasigi. Awa, tabaw mana min sɔrɔ, o ɲɔgɔn bɛ d'i ma. A ye lasigi baara dɔ la. Baara dɔ kama, i ni jaarikɛlaw ye kelen ɲɔgɔn na. Inna alladhina Ala ka maa minnu tawaffahumul malaikatu ni malikaw y'olu faatu zalimi k'a anfusihim sɔrɔ u y'u yɛrɛ kun tɔɲɔbaa ye, qalu malikaw k'u ma fima kuntum aw kun bɛ mun na? Nin kɛra Badiri kɛlɛ la. An ko Badiri kɛlɛ, a kɛra kɛlɛ cunnen de ye, sabu ciden n'a ka sababu ma bɔ ni kɛlɛ ye. O bɔra de k'u bɛ taa bin juladenw kan, Makakaw ka juladenw kan, Abu Sufyan n'a ka mɔgɔ. Nka olu ye kibaruya sɔrɔ k'u to Sham k'a fɔ ciden n'a ka sababu b'u ɲɛ. Olu taara badabolo fɛ, o mana Madina fɛ tugun. Abu Jahal n'a ka mɔgɔ, olu ye kibaruya sɔrɔ k'u to Makan k'a fɔ ciden n'a ka mɔgɔw dalen b'u ka mɔgɔw ɲɛ. Olu de ye kɛlɛ karabasa ka karaba ka wuli Makan. Mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ kɛlɛ waati la, u y'a bɛɛ de bɔ. Nka a y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ Makan a don na, olu silamɛyara, u ka silamɛya dogolen don. Ɔ, u dun ko dugu kɔnɔ ko bɛɛ de ka bɔ. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ denmisɛnya na, ni kɛlɛ fanga b'i la, ko bɛɛ de ka bɔ. Ɔ, o don na, i bɛ se k'a présenter ko ne ye silamɛ ye wa? O tɛna i kun bɔ i la. Ɔ bon, silamɛ minnu tun bɛ yen, n'u bɛ k'u ka silamɛya dogo, olu bɔra u nɔfɛ ka taa Badiri. Bon, u selen Badiri, olu filila yɔrɔ jumɛn? U selen Badiri, u kun kan ka fara ka bɔ kafiru ninnu na ka taa fara ciden n'a ka jama kan. Olu selen kɛlɛ la, olu tilala ka to kafiru cɛma, baara tiɲɛna u bolo. Ɔ, kɛlɛ daminɛnen min kɛ, malikaw nana Badiri ka na silamɛw dɛmɛ. Bon, malika minnu nana, o dun bɛ silamɛ ninnu dɔn, silamɛ munafakiw don. Malika ninnu, n'u ye silamɛ min minɛ, silamɛ kafiri min n'u y'i minɛ, u b'i bise: e tun bɛ mun na Makan ni ma hijira? Qalu U b'a fɔ kunna mustad'afina fil ard an kun kɛra maa lafilen de ye dugukolo la, se kun t'an ye dɛ, n'o tɛ an kun bɛ yɛlɛma. Qalu Malikaw b'a f'u ma alam takun ardullahi wasi'atan yala Ala ka dugukolo ma kɛ k'a yiriwalen don wa fatuhajiru n'a fiha bɛ yɛlɛma na? Ni Ala ye dugukolo fɛrɛ, a kɔrɔ de n'i ma se ka Ala i ka bato kɛ yɔrɔ dɔ la, i ka yɛlɛma ka taa yɔrɔ wɛrɛ. Dugukolo fɛrɛ kun ye nin de ye. N'i ma se ka Ala bato, tawhidi, Ala kelenmatiya, i ma se k'a kɛ i ka dugu la, bɔ i ka taa dugu wɛrɛ. Fa Ala ko malika ninnu n'u ye maa min bisi, n'u bɛna i faga, u bɛ ɲininka i tun bɛ mun na? I b'a fɔ ne tun ye maa lafili, i ma se ka hijira. I b'a fɔ nkalon. Ala ma dugukolo fɛrɛ, i ka yɛlɛma, n'i ma se ka Ala bato yɔrɔ dɔ la, i ka taa yɔrɔ dɔ la. Ala ko olu tilamaw ma'wahum jahannam, o sigiyɔrɔ ye jahanama de ye dɛ. Wa sa'at masira, laban yɔrɔ juguyara n'o kɛra jahanama ye dɛ. U b'u bisi k'u faga, u b'u bisi k'u faga. Sabu silama ɲumanw tɛ, munafagiw don. Ni fɛn fɛn silamɛya, ni fɛn fɛn kun silamɛyara, n'i ka silamɛya ka ɲi, i kun bɛ taa dɛ. Ka silamɛya ma dafa. Donc olu ye nasugu de ye quoi. Silamɛ munafagiw don kɛ, silamɛ ɲumanw tɛ. Illa al-mustad'afina min i faso sigi fisaya, ciden fɛ sigi ye, silamɛ ɲuman t'i ye. Hijira kun ye wajibi de ye a kuma na. Illa al-mustad'afina min ar-rijali, Ala ko fo maa lafilenw kabini cɛkɔrɔbaw la, wan-nisa'i, ani musokɔrɔbaw la, wal-wildan, ani denmisɛnw. Olu kɔni, sabu cɛkɔrɔba lafilen minnu tun bɛ, olu ma taa kɛlɛda la o, olu ma diyagoya da olu la. Maa lafilenw tun bɛ yen o, musokɔrɔninw tun bɛ yen, silamɛw don. Abulayi ibn Abbas y'a fɔ ko ale n'a a ba a bamusokɔrɔnin bɛ nin na. Ala ye denmisɛn minnu sen bɔ a la, ani musokɔrɔbaw ninnu, ani cɛkɔrɔbaw, k'ale n'a a bamusokɔrɔba tun b'a la. Sabu a ba kun kɔrɔla, o tun tɛ se ka taama. Maka ni Madina cɛ ye kilo 400 ni kɔ de, kilo 400 ani kilo 50 ni kɔ, wala kilo 45. Musokɔrɔba bɛ se k'o taama wa? Musokɔrɔnin bɛ se k'o taama? Denmisɛn bɛ se k'o taama? Cɛkɔrɔnin tɛ se k'o taama. O Ala ko fa mana kɛ olu ye, olu ta ye lafu de ye, olu bali taalen ma. Ala bɛ yafa olu ma. Nka fɛn fɛn fanga b'i la n'i ma taa, olu bɛɛ ka silamɛya tiɲɛnen don. La yastati'una hilatan, denmisɛnninw, cɛkɔrɔba minnu ani musokɔrɔba minnu ani denmisɛn minnu n'u tɛ se daba fɛɛrɛ si la, wala yahtaduna sabila, o tɛ kana sira la fana, o tɛ se ka Maka ni Madina cɛ sira taama. A sira ka jan dɛ, sira jɛlen t'a la. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم، olu kɔni a dɔ la Ala na yafa olu ma dɛ. وكان الله عفوا غفورا، Ala kɛra yafa masa ye, Ala kɛra jurumu sutura masa ye. ومن يهاجر في سبيل الله, Ala ko mɔgɔ mɔgɔ n'i yɛlɛmana k'i faso bila Ala ka sira la, ka taama, ka wuli diina ɲinini kama, diina kalanni kama, diina baarali kama, ka diɲɛ faso kɔ. يجد في الأرض مراغما كثيرة، مراغما كثيرا وسعة، i bɛ nun tɛrɛkɛ yɔrɔ caman sɔrɔ dugukolo la ani yiriwa, awa i b'o sɔrɔ dɛ. N'i wulila awa diina ɲɛɲini kama, diina kalanni kama, diina baarali kama, i ma se k'a baara i faso la, i wulila k'i bɛ taa diina baara yɔrɔ ɲini, Ala ko i bɛ nun tɛrɛkɛ yɔrɔ sɔrɔ. Kɔrɔ i bɛ nafa caman sɔrɔ. N'i kɔni wulila n'i ka diinɛ ye k'i bɛ diinɛ baara yɔrɔ ɲini, i bɛ yɔrɔ sɔrɔ. I bɛ taa, Ala bɛ yɔrɔ jira i la min i bɛ se k'i ka diinɛ baara ye. I bɛ du sɔrɔ yen, i bɛ muso sɔrɔ, i bɛ foro sɔrɔ fana, i bɛ baara yɔrɔ sɔrɔ. Nka e b'i faso la, awa e ma se k'i ka diinɛ baara yen nɔ, e tora faso jafɛ ko ni n wulila ko n tɛ du sɔrɔ. wadda alladhina kafaru, Ala ko mɔgɔw natara, law taghfuluna, mɔgɔw natara mun kafira la, an aslihatikum, hali n'u kun ɲinana u ka kɛlɛminɛnw kɔ, wa amti'atikum, ani u ka minɛnw, olu natara. Awa kafiriw natara, aw ka ɲinɛ a ka kɛlɛminɛnw kɔ an'a ka minɛnw. Fayamiluna alaykum maylatan wahida, o na miile aw kan miile ko kelen na, o na sin ka bin aw kan. An ko kɛlɛda sali cogo de ye nin ye, a bɛ fɔ a ma ko siranɲɛ sali. Siranɲɛ sali, o sali cogo Ala y'o de natinɛ. Sabu jugu kun y'a kanu k'a fɔ n'o donna sali la, u ka taa bin u kan ka u faga k'u ka minɛnw ta. Nka Ala ye u ka gundo fɔ i ciden ye sallallahu alaihi wasallam, k'a fɔ u bɛɛ kana sali ɲɔgɔn fɛ, u ka tila jama tila fila ye, i ni dɔw ka sali fɔlɔ, n'olu tilala gurupu filanan bɛ na, i n'o bɛ sali. Wala an ko a bɛɛ bɛ se ka don sali la ɲɔgɔn fɛ n'a sɔrɔ jugu b'a ni kɔrɔn cɛ. Ni jugu b'a ni fan wɛrɛ cɛ, o la a bɛ jama tila de. Kelen bɛ don sali la, kelen b'u ka maramafɛn ta, o bɛ kɔlɔsili kɛ. A bɛɛ bɛ alimami ka fila sali ni jama fɔlɔ ye n'a tilala olu bɛ taa kɔlɔsili la jama filanan bɛ na alimami bɛ fila sali n'olu fana ye alimami ta bɛ kɛ naani ye jama ta bɛ kɛ fila fila ye o bɛ bɛn wala alimami ka kelen sali ni jama fɔlɔ ye olu bɛ taa jama filanan bɛ na alimami bɛ kelen sali n'olu fana ye ora olu fana bɛ taa ora alimami b'a ta dafa alimami bɛ salam bila ora bɛɛ b'i ta kelen kelen sara i yɛrɛ ye ora nin bɛ bɛn a kɛcogo ka ca ولا جناح عليكم degun kɔni t'aw ma إن كان بكم أذى ni tɔɔrɔ de b'aw la من مطر kabini sanji la أو كنتم مرضى wala n'aw kɛra banabaatɔ ye أن تضعوا a k'a أسلحتكم ka kɛlɛminɛnw da o la وخذوا a حذركم ka tangana janto n yɛrɛ la a ka o minɛ dɛ ka kɛlɛminɛn surunya i yɛrɛ la k'i janto i yɛrɛ la a kana ɲinɛ o kɔ i ka kɛlɛminɛn to fo yɔrɔ jan kana sali fan yɔrɔ jan fɛ a ni jugu nana i t'i ka kɛlɛminɛn sɔrɔ o bolo dɛ mɔni kɔ i ka kɛlɛminɛn na baara bɛ tiɲɛ o la n'a bɛ sali a k'a ka kɛlɛminɛnw ta a k'a janto a yɛrɛ la ɔ n'a sɔrɔ sanji nana kɛlɛminɛnw ka girin ni sanji y'aw gosi fini minnu b'a kan na olu ka girin kɛlɛminɛnw ka girin awa n'i ko ka olu dulon awa i ɲiginɛ minɛnw ɲiginɛ awa degun b'o la o la ala ko ni sanji y'aw gosi n'a bɛ sali a bɛ se k'a ka kɛlɛminɛnw bila o kɛrɛfɛ nka k'a janto a yɛrɛ la dɛ kana ka kɛlɛminɛnw yɔrɔ janya na ni bana bɛ min na fana i banabaatɔ k'a fɔ i ka jɔ n'i ka kɛlɛminɛnw ye o fana baara b'o la degun b'o la o de kɔ la ni bana b'aw la wala ni sanji y'aw gosi a y'a janto a yɛrɛ la janto yɛrɛ la minɛnw a ko o surunya aw yɛrɛ la a kana janfa dɛ sabu jugu ninnu u b'a fɛ ka bin aw kan k'a to sali la o la n'a bɛ kɛlɛda la a ka sali cogo ka kɛ nin ye bɛɛ kana sali ɲɔgɔn fɛ tugun a bɛ jama tila fila ye nin bɛ mun jira jama sali gɛlɛya a b'o de jira hali kɛlɛda la k'a to kɛlɛ la ko a ka jama sali kɛ ka jama tila fila ye gurupu fɔlɔ ka sali o la tila filanan fana o na sali o kɔfɛ a bɛ jama sali a b'a gɛlɛya de jira dɛ إن الله ala أعد للكافرين عذابا مهينا a ye jankata labɛn kafiru ye jankata min ye o dɔgɔyabaa ye فإذا قضيتم الصلاة tuma min na n'aw tilala sali la فاذكروا الله awa aw ka ala kɔsuma قياما aw وقعودا jɔlenw aw sigilenw وعلى ani k'aw جنوبكم to aw kɛrɛ kan ala kɔfɔ tɛ sali waati dama ye n'i bɛ sali la sali baara bɛ ala kɔfɔ a kuma bɛ ala kɔfɔ nka hali n'i tɛ sali la ala kɔfɔ in bɛ sɛnɛ dɛ waati bɛ dɔn i jɔlen ala kɔfɔ i sigilen ala kɔfɔ i dalen i ka dilan kan i ka ala kɔfɔ kɛ subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah i k'olu fɔ k'a caya kuranna kalan i k'a kɛ nin bɛɛ ye ala kɔfɔ ye ka miiri ka sigi ka miiri ala ka danfɛnbaw la ala ka kabakobaw la nin bɛɛ ye ala kɔfɔ ye nka i tɛ miiri ala yɛrɛ la dɛ k'a fɔ ala bɛ cogo di ayi n'i kɔni taara yen nɔ dɔrɔn awa sɛtanɛ de b'i la i ka miiri cɛ i ka awuzu bilahi mina sɛtanɛ rajim fɔ i tɛ miiri ala kɛcogo la nka i bɛ miiri ala ka danfɛnw kɛcogo la ala ka danfɛnbaw la ala ka kabakobaw la ka ala ka bonya dɔn n'o ye ala bɛ dɔn n'a ka kabako de a bɛ dɔn n'a ka danfɛnbaw de nka i tɛ miiri ala yɛrɛ kɛcogo la dɛ o tɛ kɛ فإذا اطمأننتم n'a ma fantiya tuma min na فأقيموا a ka الصلاة sali jɔ ka sali kɛ ni ma fantiya ye k'a kɛ k'a dafa n'i y'a ye a fɔra k'a ka sali nin sali cogo in na awa kɛlɛda la o ye kɛlɛ darura kosɔn kɛlɛ mana gɛlɛya yɛrɛ hali n'i ma fila sɔrɔ k'a sali n'i ye kelen sali a bɛ wasa kɛ nka sali kɔni tɛ bin kɛlɛ mana gɛlɛya cogo o cogo awa sali tɛ bin ka bɔ silamɛ kan fo ni hakili bɔra yen ni hakili taara bana mana gɛlɛya cogo o cogo i bɛ sali hali dalen de b'i ɲɛ kɔmi i bɛ sali tant que ni hakili bɛ yen ni hakili kɔni ma tunu i bɛ sali de wa ni tuma min na n'a ma fantiyara kɛlɛ tɛ sen na tugun a b'a ka dugu kɔnɔ a hakili sigilen o la a bɛ sali a ka sali cogo ɲuman na dɛ إن الصلاة sali كانت على المؤمنين كتابا a موقوتا kɛra sɛbɛnfɛn ye mumunu kan min ye waati ma fɛn ye dɛ sali bɛ kɛ a waati de kɔnɔ sali waati ka gɛlɛn dɛ sali tɛ waati mana n jan b'a sali ni n tilala n ka baara la tuma min na n bɛ sali o tɛ sali ye dɛ ni sali waati bɔra i mana sali i tɔgɔ ye salibaa ye i ka sali baraji t'i ye i ka sali tɛmɛ ni sali waati bɔra k'a sɔrɔ e ma sali i dun ma sali tugun i y'a to yen ara i kɛra salibali ye Ni salila a tɛ minɛ, n'i ma sali i kɛra salibali ye. Sabu Ala ko waati ma fɛn dɔn. Waati ye minɛn de ye, n'a sera a bɛna segin, sali bɛ k'a kɔnɔ. Nka ni o waati in tɛmɛna dɔrɔn, minɛn in bɛ bɔ yen. Ne nana k'i bɛna yɛlɛma a kɔnɔ, a tɛ yen, i bɛ bɔn dugu ma. Wala sali ye waati ma fɛn de, fo a ka kɛ a waati de la dɛ. E sagoma waati tɛ, ni fɛrɛla waati min na o tɛ, ni tilala ka baara la waati min na o tɛ, a bɛ kɛ a waati yɛrɛ de. Ɔ n'a sɔrɔ ni sunɔgɔ y'a waati tɛmɛ i kan, o ye darura ye, Ala b'i ka lujura minɛ o la. Sunɔgɔ ani ɲina, o fila de ye darura ye. I ɲinana, i hakili jiginna dɔrɔn, a sali, o bɛ minɛ. I sunɔgɔra waati tɛmɛnen kan, i bɛ wuli i b'a sali, awɔ, o bɛ minɛ. Nka n'a bɔr'o la, baara tɛ lujura ye, darura ye, awa fɛn wɛrɛ tɛ darura ye. N bɛ tobili de la dɛ, n bɛ finiko de la dɛ, n bɛ sɛnɛ de la dɛ, ni baara jiginna tuma min na n bɛ sali, o y'i ta de, o tɛ Ala ta ye. Wala tahinu. Ala ko silamɛw ma, a kana lafu. في ابتغاء القوم. A kana lafu jugu ɲinini na dɛ, ka jugu ɲini ka o kɛlɛ, a kana lafu o la, a kana salaya o la. Olu tɛ lafu, u tɛ salaya, o waati bɛɛ olu bɛ k'aw ɲini de. Wa aw fana kana lafu dɛ. إن تكونوا تعلمون. N'aw kɛra k'a bɛ jogi kɛlɛ la. فإنهم يعلمون. I k'a dɔn olu yɛrɛ bɛ jogi dɛ. كما تعلمون. I n'a fɔ a bɛ jogi cogo min na. N'aw siranna kɛlɛ ɲɛ, ko n'an taara kɛlɛ la k'u b'a jogi, ko n'an taara kɛlɛ la k'u b'a faga. Jugu min tɛ lahara ko yɛrɛ la, olu ta bɛɛ ye diɲɛ ye, olu tɛ jogi dɛ, olu tɛ faga dɛ, olu bɛ diɲɛ tɔgɔ dɔrɔn de ɲini, diɲɛ jɔyɔrɔ. Olu sabalila, olu ma lafu, u ma salaya. Mun n'aw bɛ salaya? A kana salaya dɛ. وترجون من الله ما. Sabu aw bɛ fɛn jigi Ala yɔrɔ la. لا يرجون. Olu tɛ min jigi dɛ, aw bɛ fɛn jigi Ala yɔrɔ a ka kɛlɛ in na, a bɛ sɛrifureya jigi, a bɛ arijana dɔn jigi. Ɔ kafiru t'o jigi, olu mako tɛ sɛrifureya la, u mako tɛ arijana ko la. Olu bɛ mun de ɲini? Diɲɛ tɔgɔ ni diɲɛ daraja. Bon, n'olu ma salaya, aw kana salaya dɛ. وكان الله عليما حكيما. Ala kɛra dɔnni masa ye, Ala kɛra kodɔn masa ye dɛ. إنا أنزلنا إليك الكتاب. Ala ko ciden ma, anw ye kitabu jigi ma, n'o ye Kuranɛ ye. بالحق. A jiginna ni tiɲɛ de ye. لتحكم بين الناس. Mun kosɔn? I ka kiiri kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. بما أراك الله. Ni fɛn ye Ala ye min jira i la dɛ. Wala. O la ciden a bɛ daga ye a ka kiiri tigɛ n'a ka hakilila ye, n'a ka ara ye, hali ni dalu t'a bolo, ale ka kuma yɛrɛ ye dalu ye. Ala mana min jira i la, Ala mana min jira i la hakili la, i ka kiiri kɛ n'o ye. O yamaruya dilen don ciden ma. Awɔ, ciden foyi tɛ bɔ ale da kɔnɔ fo tiɲɛ. Maa wɛrɛ de ka hakilila tɛ minɛ fo dalu ka sɔrɔ. K'a fɔ kiiri mana i ma dɔrɔn, i bɛ sin k'a a tigɛ n'i sago ye, e sago tɛ kiiri la dɛ. I b'a lajɛ dɛ, Ala ye mun fɔ nin kiiri na, i b'a tigɛ n'o ye. Ciden ye mun fɔ nin kiiri na, i b'a tigɛ n'o ye. N'i m'o si ye, dɔnnibaa ɲuman minnu kɔnna ɲɛ, saba minnu kɔnna ɲɛ, olu y'a mun fɔ a la. Nka e ka se k'a kɛ n'i ka hakilila ye, i ma foyi lajɛ, ayi, o yamaruya dira ciden de ma dɛ, k'i ka kiiri kɛ ni fɛn ye Ala ma minɛ jira i la. Nka hali o yɛrɛ, ciden sasala a y'a jira ko ale ye farikolotigi de ye, ale ye hadamaden de. A ko kiiribaw ma, ayiwa, a bɛna kiiri tigɛ ne fɛ don dɔ la, o b'a sɔrɔ dɔ nɛn ka di n'a ka dalu ye ka tɛmɛ dɔ kan. Ni ne ye kiiri tigɛ i ye, n ye kuma mɛn cogo min na k'a sɔrɔ tiɲɛ t'i bolo, ni n ye ɲɛ d'i ma, kan'a minɛ dɛ. N'i y'a minɛ, tasuma don, a bɛ taa kɛ k'i jeni. Kana i ka dalu kɛ ko ciden yɛrɛ de y'a di yan dɛ, wala kiiri yɛrɛ de y'a di yan dɛ. Ayi, kiiriba bɛ se ka xataw, hali ni ciden tɛ xataw, kiiriba bɛ xataw. Nka ciden y'a jira mɔgɔw la, a ko ne yɛrɛ ye hadamaden de ye, farikolotigi de ye ne ye. A mana fɔ ne ye cogo min na, ne bɛ kiiri tigɛ o cogo de la. Nka ni n ye wale hakɛ min di maa min ma k'a sɔrɔ i ta tɛ, awa, i kana minɛ. N'o tɛ, n'i y'a minɛ sini, i bɛ taa jɛni n'a ye dɛ, tasuma don. ولا تكن للخائنين خصيما. Ala ko ciden ma, i kana kɛ kɛlɛɲɔgɔn ye, awa, i kana kɛ kɛlɛɲɔgɔn ye janfantu ye dɛ. Janfantu, ka n'u dɛmɛ. N'u y'u ka janfan kɔlɔkɔlɔ k'a dilan ka na i ma, a lajɛ, i ka sɛgɛsɛgɛ. N'i y'a dɔn janfan b'a la, kana fara o kan dɛ. Kitabu jigi kun a digi ko i ma, o de ka kiiri tigɛ ni tileman tɛ. Kuma ɲɛsinna ciden ma. Nka Ala b'a dɔn ciden tɛna fara janfatiw kan. Kuma ɲɛsinnen bɛ anw de ma, anw ciden mantɔn. An k'a dɔn k'a fɔ n'i kɛra kalanbaa ye, i ka kalan kun tɛ k'i k'i sago kɛ dɛ. I ka kalan kun tɛ dɛ ko maa min ka di i ye ka kiiri ja o la dɛ, maa min ka go i ye ka kiiri bi o kan. Ayi, kiiri tɛ o fɛn ye dɛ. Ciden y'a jira sallallahu alaihi wasallam ko kiiribaa yɛrɛ ye mɔgɔ saba de, kiiri tigɛbaaw gurupu saba don, fila bɛɛ bɛ tasuma na, kelen pe de bɛ kisi. Kiiribaa min ni kiiri nan'i ma, i b'a sɛgɛsɛgɛ k'a tiɲɛ ɲini, k'i tɛgɛ da a kisɛ kan ka sɔrɔ ka kiiri tigɛ ni tiɲɛ ye, o kelen de bɛ taa alijana na. O de ye kiiribaa ɲuman ye. Nka kiiribaa dɔw bɛ yen, ni kiiri nana olu ma, u b'a sɛgɛsɛgɛ dɛ k'a tiɲɛ dɔn. N'u y'a tiɲɛ dɔn, u tɛ kiiri kɛ ni tiɲɛ ye, u bɛ tila ka jɛngɛ ka dɔ dɛmɛ k'a sabu kɛ o ye surafɛn d'u ma, ka dɔ dɛmɛ ko k'a sabu kɛ k'o y'u ka mɔgɔ ye, ka tɔɲɔni kɛ. Ciden ko bɛ taa tasuma na. Kiiribaa dɔw bɛ yen, olu ye taa sɛgɛsɛgɛli k'a la yɛrɛ k'a fɔ ka tiɲɛtigi ni nkalontigi ɲini. Ni kiiri nana o ma dɔrɔn, cogo min ka di o b'a tigɛ ten, o fana bɛ tasuma de la. Kiiribaa, kiiritigɛbaa, e b'a la nɔ, e y'ala Ala nɔrɔbila de ye. Ala de ye kiiritigɛbaa ye. Bon, kalan ni dɔnni min b'e la, o de y'e bila place in na k'i kɛ kiiribaa ye. O la e de bɛna kiiri tigɛ mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ. O la i k'i janto ɲɛ ɲinini na ka kiiri tigɛ n'o ye. Kana jɛngɛ dɛ, n'i jɛngɛna i bɛ tasuma na. O la ciden sallallahu alaihi wasallam y'a fɔ a ka kumakan na wɛrɛ la k'a fɔ n'u y'i kɛ kiiribaa ye, k'a bɛ komi u y'i kan tigɛ de k'a sama kɛ ni muru ye. Kiiri ma nɔgɔ dɛ. N'i kɛra kiiribaa ye, alikadi ye, awa a bɛ komi i kan tigɛra dɛ. Sabu lahara don na, maa mun yɛrɛ ye kiiri kɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a woloma ka don a womisɛn bɛɛ fɛ k'u tɛgɛ da a kisɛ kan ka sɔrɔ ka kiiri tigɛ n'a ye, lahara don na ni sɛgɛsɛgɛli wulila olu nɔfɛ, olu yɛrɛ b'a nata u ka ɲɛnɛmaya bɛɛ, hali n'u kun ma kiiri tigɛ tamaroden kelen kibaruya la mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ, kuma tɛ tamaro fɔrɔ, kuma tɛ miliyɔn afɛrɛw, e de y'o kiiri tigɛ mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Maa min yɛrɛ tilenna dɛ, sɛgɛsɛgɛli b'a bisan bɛɛ gan na sini k'a sɛgɛsɛgɛ k'a sɛgɛsɛgɛ, a bɛ nimisa a ka kiiri tigɛ la. A b'a nata hali n'ale tun ma kiiri tigɛ tamaroden kelen kibaruya la. O de la dɔnnibaa ɲuman dɔw tɛmɛna, n'u k'u b'u kɛ alikadi ye, u b'u sen fa dɛ. O bɛ jamana bila koyi, sabu n'i ma taa u b'i diyagoya k'a ye. Kiiri ma nɔgɔ dɛ, bɛɛ tɛ kiiri tigɛbaa ye. Wa Ala ye kuma ɲɛsin ciden ma k'i kana fara janfantiw kan dɛ. Ala b'a dɔn ciden tɛ fara janfantiw kan. A kan bɛ anw de ma, an de ye ciden mantɔnw ye. N'i kɛra dɔnnibaa ye, i kɛra kiiribaa ye, awa ɲɛ de ɲini i ka kiiri tigɛ n'o ye, kana fara janfantiw kan dɛ. N'i farala janfantiw kan, a kunko min b'i ɲɛfɛ sini o la, o kunko o ka bon dɛ. Aya in jigin sabu minnu fɔra a la, awa a kumaw bɛ ɲɔgɔn faamuya, u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kunbɛn jumɛn de la? Ciden sallallahu alaihi wasallam k'a to Madina, silama dɔ tun bɛ yen, mɛ silamɛ munafiki don, a tun bɛ sonyani de kɛ, u b'a fɔ a ma Tɔmat. Maa filali yɛrɛ dɔ ko ko Bashiru ani Mubashir ani Bishir, ko olu mɔgɔ saba u jɛlen kun don, awa u bɛɛ bɛ du kelen, balimaw don, zonw don, ko aya in jiginna olu de la. Dɔw ko aya jiginna Tɔmatu de la. Ɔ aya in jiginna sonyani kibaruya dɔ la, o sonyani kibaruya in kɛra Madina. Sonyani kɛra cogo di? Ko sufɛ Tɔma taara Madinaka dɔ ka so sufɛ ka t'u ka cɛso da kari. Nin ye cɛso in da kari min kɛ, farini bɔrɛ tun bɛ yen, farini mugu bɔrɛ o tun bɛ yen, kɛlɛminɛnw fana n tun bɛ yen nɔ. Kɛlɛminɛnw olu ye maramafɛnw ye, o da ka gɛlɛn kosɛbɛ. A ye da kari min kɛ, farini bɔrɛ in a y'o ta, kɛlɛminɛn ninnu a y'olu fana ta ka bɔ ka taa n'u ye. Nka a taatɔ n'u ye ja farini bɔrɛ in wo b'o la, o sɔgɔlen don, farini mugu bɛ ka tɔni tɔni a nɔfɛ ka taa, ale t'o kalama. Ɔ ale taatɔ su fɛ sa, doni giriyara ma sa wa, wala fɛn min don, a tɛmɛtɔ yahudiya dɔ ka du da fɛ, a tɛna ka fara ka don u ka du kɔnɔ ka farini bɔrɛ in kalifa o ma. Ɔ k'a bɛ nin bila yan, yanni sɔgɔma a bɛna ta. Ɔ yahudiya cɛ ma baasi fɔ la, a ye farini mugu in bila yen, a taara ni minɛn tɔw ye fan wɛrɛ fɛ. Ɔ dugu jɛlen sa, ninnu y'a sɔrɔ u ka cɛso da karila, minɛnw talen don, farini bɔrɛ taara, kɛlɛminɛnw fana taara. Aa o kɛra nin kɛra kabako ye. O dun ɲɛ bɛ farini fana tɔni tɔni nɔ na ka taa. Aa o ko a ye to an ka nin nɔbɔ yanni awa taamasɛnɛw ka nin tunu, a dɔ la an bɛ sɔn ka a tigi ye. O taamana farini tɔni tɔni nɔ nɔfɛ ka taa fo ka taa jɔ u ka farini bɔrɛ dalen na yahudiya cɛ ka so. Aa ayiwa o ko yahudiya cɛ ma, n'i ye yan sɔrɔ cogo di? Aa yahudiya cɛ ko ko Tumata de nana n'a ye surɔ ka na bila yan. Aa ko ayiwa k'a banna, ni e tɛ ka ban fɔ Tumata dɔn, ayiwa an na taa ɲɛɲini. Bon komi n'a kun kɛra yahudiya cɛ in ye, u kun b'a kɛ mankanba ye, mɛ a kɛra cɛ min ye, o ye silamɛ de ye, olu fana tɛna, o ma hala woyo, u ma fɛn fɔ yahudiya cɛ ye tugun k'a fɔ a sɔnyana de, a sina ka a ko datugu ten. U taara Tumata ɲini. Tumata yelen min kɛ, o ko awa surɔ anw ka cɛso da karila, farini bɔrɛ taara, kɛlɛminɛnw fana taara, mɛ an kɔni ye farini bɔrɛ in nɔ dɔn, an taara sɔrɔ yahudiya cɛ ka so, ba dun ko e de y'a lase, o kuma anw yɛrɛ bɛ e ka cogo dɔn, gɛlɛya b'e ka tiɲɛ dɔn, n'an ko an bɛ nin ko woyo, an bɛɛ ka maloya dɔn, e ye silamɛ de ye, anw de ye, an fana ye silamɛ de ye, o an kana kɛ woyo ko ye, an kana kɛ mankan ko ye, anw jɛnna tamaro farini bɔrɛ in kɔ, lɛ i k'o ta, komi sɛgɛn b'e la, kɔngɔ b'i la, e k'o ta, nka an ka kɛlɛminɛn ninnu an tɛ se ka jɛn olu kɔ dɛ, i bɛ na n'olu ye. Kɔrɔfɔ ka ban, an k'a ko ban sutura kɔnɔ tɛ. Tuma ko ne tɛ, a y'a ka fɛn sɔrɔ yɔrɔ min na, o de y'a ka zon ye, a ye nkalon de da ne na, yahudiya cɛ ye nkalon de da ne na. Ko kana kɛ mankan ye, an t'a mankanlama fɛ dɛ. Sabali, farini ta, i k'an ka kɛlɛminɛn d'a ma, an tɛ se ka diɲɛ o kɔ. A ko ale m'a sonya, a y'a ka fɛn sɔrɔ min bolo, o de y'a ka zon ye, a ye nkalon de da ne na. Olu dun b'a dɔn ale zon bɛ fili dugu kɔnɔ wa? Han, yahudiya cɛ ye kuma fɔ kama, olu ma fila k'a la, o y'a dɔn ko ale don, nka a papara ka da o kan, a ma sɔn ka jɔ a la. A ma sɔn ka jɔ a la min kɛ, olu ko awa nin ko ka nɔgɔn, ciden bɛ yen, an ka taa ciden fɛ, an ka taa kiiri la. Ɔ an ka taa kiiri la. Bɔn sisan kuma nana gɛlɛya. Bɔn Tumata ka mɔgɔw olu ye silamɛw ye. Bɔn kibaruya b'u ni maa min cɛ, olu ye silamɛw ye, mɛ maa min nkalon taara da o la, o ye yahudiya de ye, o tɛ silamɛ. Bɔn awa yahudiya cɛ ko ko ale ma sonyani kɛ. Aa ko Tumata ko ale m'a d'i ma, ko e yɛrɛ de y'a sonya. Awa ko ne ma sonya dɛ, ale nana bila yan. Bɔn ko an b'a kɛ kiiri ye, an bɛ taa ciden fɛ, an bɛ taa kiiri tigɛ. Ɔ ko mankan nana bonya min kɛ, a kɛra parti ko ye, yahudiyaw farala yahudiya kan, silamɛw fana farala silamɛ kan. Bɔn Tumata ka mɔgɔw su fɛ, awa su fɛ olu fɛnna n'a ye, su fɛ u donna n'a ye k'a kuma fɛ, o kumana a fɛ K'a fɔ awa anw bɛ min ɲini i fɛ fɛn in n'a sɔrɔ hali ni e de y'a sonya dɛ i kana jɔ a la dɛ Toma ta ka mɔgɔ y'o de fɔ a ye ko hali n'a sɔrɔ e de y'a sonya kana jɔ a la dɛ n'i jɔra a la a bɛ kɛ maloya ye i y'a ye silamɛ bɛɛ b'an fan fɛ silamɛw bɛɛ farala an kan ɔ bɔn sisan nɔ nin kɛra ko gɛlɛn ye sisan nɔ an bɛ taa kiri la n'an taara kiri la i kana jɔ a la dɛ sabu a yɛrɛ ka mɔgɔ sigalen b'a la o b'a dɔn ko ale de y'a sonya o sigalen b'a la o ko ayiwa n'an taara i kana jɔ a la dɛ hali n'i don kana jɔ a la u ye nin de fɔ su fɛ n'o tɛ olu yɛrɛ b'a dɔn k'a don nka ko ko bɛɛ b'a nɔfɛ n'e taara jɔ la a bɛ kɛ maloya ye dɛ sonyɛnifɛn kɔni yera maa min bolo o de ye zon ye bɔn silamɛw bɛɛ b'o de kan ko yahudiyaw u b'a fɛ ka nin nkalon da silamɛw na k'u tɔgɔ tiɲɛ yahudiya cɛ in don ale de y'a sonya ayiwa bɔn ko dun tiɲɛ ye min ye Toma de ye sonyɛni kɛ bon u taara fo ka taa don ciden yɛrɛ kan sallallahu alaihi wasallam ka taa fɔ ciden ye ko awa nin kiri min filɛ nin ye kana musala fɔ nin na dɛ kana musala kɛ nin na dɛ yahudiya ninnu b'a fɛ k'an tɔgɔ tiɲɛ dugu kɔnɔ de sonyɛnifɛn yera min bolo o de ye zon ye kana fɔ ka nɔgɔ to a la dɛ aa bon u tun b'a fɛ ka ciden yɛrɛ ka hakilila sɔnyɛ awa k'a fara o fan kan walasa min ye nkalon dara min na o ye silamɛ ye silamɛ bɛ jɛya cogo min na silamɛ bɛɛ jɔlen don o yɔrɔ kan yahudiya cɛ fana bɛ jɛya cogo cogo yahudiyaw fana bɛ fan o fan na a b'o b'a fɛ ka ciden dɔ ka o la bon tiɲɛ kɔni na ni sonyɛnifɛn yera maa min bolo o de ye zon ye fo ni dalilu sɔrɔla min b'a jira k'a fɔ maa wɛrɛ de taara n'a ye n'o dalilu ma sɔrɔ a mana ye min bolo sonyɛnifɛn yera min bolo o de ye ka zon ye nka ala tɛ sɔn a ka ciden ka don xataw la n'o tɛ ciden tun b'a fɛ ka kiiri tigɛ ten nɔ o dun de ye kiri lankelemalen fana ye nka ala t'a fɛ ciden ka don xataw la yanni ciden ka kiri tigɛ ala ye aya jigi ciden k'a ka ko bɛɛ ɲɛfɔ a ye bon ko in silamɛ in de ye zon ye ale de ye sonyɛni kɛ wa a ka mɔgɔw b'a kalama fana sufɛ ye ɲɔgɔnye de kɛ ko a kana jɔ a la wa an dun ye kitabu jigin i ma k'i ka kiiri de kɛ ni tiɲɛ ye kitabu in jiginna ni tiɲɛ de i ka kiiri tigɛ mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ wa i kana fara janfantiw kan dɛ i ka mɔgɔ ninnu janfa b'u bolo munafiki ninnu janfa b'u bolo ɔ aya nana ka ko gundo bɛɛ ɲɛfɔ ciden ye sallallahu alaihi wasallam yanni ciden ka don xataw la ɔ o la bɛɛ nana sa kiiri bɛna tigɛ o y'a sɔrɔ ciden a ye ko ɲɛdɔn na wastaghfirullah ala ko ciden ma i kana kɛ kɛlɛɲɔgɔn ye janfanti ye dɛ i kana janfanti dɛmɛ wa ala yafa deli yɛrɛ inna allah ala kana ghafuran rahima a kɛra jurumu sutura masa ye a kɛra hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa ye hali kun ye miiriya min ta k'a fɔ i bɛ silamɛ in dɛmɛ han ala yafa deli o la tiɲɛ t'a bolo dɛ i bɛ ala yafa deli wala tujadil anil ladina i kana sɔsɔli kɛ ka bɔ mɔgɔw ma yakhtanuna anfusahum mun bɛ u yɛrɛ kun janfa inna allah ala la yuhibbu man kana khawanan athima ala tɛ maa fɛ maa min kɛra janfanba janfa janfankɛla jugu ye min kɛra jurumutɔ ye yastakhfuna minan nas ala ko bɛ dogo mɔgɔw de la wala yastakhfuna min allah o tɛ dogo ala la dɛ maa ma dogo bɛ yen nka ala ma dogo tɛ yen dɛ a ko bɛɛ kɛra ala ɲɛna wa huwa ma'ahum ala faralen b'u kan idh yubayyituna ma matasi n'u kun bɛ fɛn si la yarda min alqawl bɛ kuma sinkaya fɛn min kuma min n'ala tɛ diɲɛ n'o ye kumakan na u sira ɲɔgɔn ɲɛna u sira ɲɔgɔn ɲɛna kuma min na ala tɛ sɔn ni kuma min ye n'o ye nkalon kuma ye u sira kuma de la han bɛɛ dalen a yɛrɛ ka mɔgɔw k'a kolokolo a kana jɔ a la dɛ n'i jɔra a la i bɛ bɛɛ maloya bɛɛ b'i kɔ silamɛ bɛɛ b'i kɔ kana jɔ a la dɛ han Wa Ala ko u sira ɲɔgɔn ɲɛ na kan min kan dɛ, Ala tɛ sɔn kuma min ma dɛ, u tun b'o de la. Wa kana Allah wa Ala kɛra bima ya'maluna muhita, lamelekeliba ye ni fɛn ye n bɛ min baara. Ha antum haula'i, Ala ko aw de filɛ nin ye, aw tigitigi de filɛ nin ye, aw silamɛw. Jadaltum anhum fil hayati dunya, a b'a la ka sɔsɔli kɛ ka bɔ mɔgɔ ninnu ma diɲɛ ɲɛnamaya in na k'u m'a kɛ. Faman yujadilu Allah anhum yawma al-qiyamah, wa jɔn de bɛna Ala sɔsɔɲɔgɔnya ka b'u ma lahara don na, n'Ala y'a jɔ o la? Kiiri bɛ fɛn fɛn tigɛra yan nɔ, sini segin bɛ kɛ a bɛɛ kan. Ɔ ni segin kɛra kiiri kan sini, Ala y'a tigɛ k'a jɔ munafiki ninnu na k'u de ye sonyani kɛ, jɔn de bɛ se ka Ala sɔsɔ ko k'u m'a kɛ? Amman yakunu alayhim wakila, tari jɔn de bɛna kɛ sanga ye awa o ma dɛ, jɔn de bɛna kɛ garanti ye? Aa, jɔn de bɛna kun don a kɔrɔ? A bɛ mankan na k'u nɔ tɛ, u nɔ tɛ. Ɔ n'a taara jɔ o la lahara dɔ la dun? Wa ɲɛ ye nin de dɛ, ciden kana musala fɔ a la dɛ, a tiɲɛ ye nin de ye. To ma taa n'a ka mɔgɔw, u de ye zon ye, u t'a fɛ ka jɔ a la. N'u nana dɔrɔn, i bɛ kiiri tigɛ ten. Aa, mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan. Awa, yahuda n'a ka mɔgɔw nana, awa silamɛw fana nana. Bɛɛ ka hakilila ye ko kiiri ka tigɛ yahuda cɛ kan. Ha, ciden sallallahu alaihi wasallam sa, a bɛɛ ɲɛfɔra ale ye. U bɛ kiiri tigɛ k'a bin silamɛcɛ in kan. I ka mɔgɔ mɔgɔya t'a la dɛ, kiiri ye Ala ta de. Ni hali i ka mɔgɔ dɔ ni tiɲɛ t'a bolo, i bɛ tiɲɛ de jira. Kiiri ye kiiri tigɛ ko a ka zon ye tɔgɔma ta de, ale de sonyani kɛ. Yahuda cɛ jɛlen don. Aa, nin kɛra ko gɛlɛn ye. Ɔ, a tiɲɛ ye nin de ye. Ala y'a fɔ cogo min na, a tiɲɛ ye nin de ye. Ee, o kɛlen min kɛ, Tomata sina ka muruti ka bɔ silamɛya na, ko a silamɛya ko in yɛrɛ, ko ale t'a la tuguni, ko ale bɔra, ko nkalon dara ale la. Ee, jɔn de ye nkalon da i la? A Ala n'a ka ciden de ye nkalon da i la. Ala ko ye sonyali kɛ, ciden ko ye sonyali kɛ, e ko ko ee, ko ale yɛrɛ tɛ silamɛya ko yɛrɛ la tugun, ko ale bɔra. A murutila ka bɔ silamɛya na k'a ka minɛnw cɛ ka taga a kɔ ka taa Maka. A taalen Maka sa, awa a taara, a bɛ dɔnkilidalaw ta k'olu sara k'u bila ka ciden dɔgɔya, ka ciden neni, ka silamɛya sabote, k'ale bɔra, ko nkalon dara ale la, ko sonyani nkalon dara ale la. A tor'o la, o taar'o la, i y'a dɔn zon tɛ a ka baara bila. Sonyanikɛla, a ni jogo jugu, n'i jogo bila yɔrɔ dɔ la kɔn kɔnɔ yan nɔ, a n'i ma saga wa, n'i ma segin joona, a bɛ t'i sɔrɔ yen. A ja a bɛ Maka ye, a segira o sonyani kelen na. A bɛ sonyani na, a bɛ sonyani na. Don dɔ sa, a tora sonyani na, a taara kogo ta. A ye mɔgɔ dɔw ka kogo ta k'a bɛ cun kogo kɔnɔna na. Ja kolonkɔrɔ dɔ bɛ kogo in kɔnɔ na, kuru kɔnɔ yen nɔ, ale t'o kalama. Ale dun ka kogo ta yɔrɔ taara bɛn yen. A ye kogo ta dɔrɔn, a taara bin kolonkolon in kɔnɔ, a sara yen. Kɛra sufɛ, o dugu jɛlen sa, u taara su de sɔrɔ, awa, o kolonkolon in kɔnɔ. A ka ko labanna tan nɔ. O la wa, Ala ko ciden ka kiiri tigɛ a tigɛ cogo ɲuman na. Wa ciden dun y'a tigɛ a tigɛ cogo ɲuman na fana. ومن يعمل سوءا Ala ko mɔgɔ mɔgɔ n'i ye juguman kɛ أو يظلم نفسه wala ni ma min n'i yɛrɛ kun tɔɲɛ ثم يستغفر الله o kɔfɛ n'i Ala yafa deli يجد الله غفورا i b'a رحيما Ala sɔrɔ jurumu sutura masa ye, i b'a Ala sɔrɔ hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa ye. ومن يكسب إثما Mɔgɔ mɔgɔ n'i ye kojugu kɛ فإنما يكسبه على نفسه i b'o kojugu in kɛ, i b'a kɛ i yɛrɛ de la dɛ. وكان الله عليما حكيما Ala kɛra dɔnni masa ye, Ala kɛra kodɔn masa ye. ومن يكسب خطيئة Mɔgɔ mɔgɔ n'i ye filiko kɛ أو إثما wala jurumu kɔ ثم يرم به o بريئا kɔfɛ n'i ye kɛrɛni kɛ n'o ye maa baarilen na فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا tiɲɛ yɛrɛ la, i ye tali kɛ nkalonfin na ani jurumu n'a bangenen tɛ dɛ. E y'i ka kojugu kɛ. I ka kojugu in b'i ni Ala cɛ, n'i tubira ka segin Ala ma, a dɔ la Ala bɛ yafa i ma. Nka k'i ka kojugu kɛ ka tila k'a taa nɔrɔ maa baarilen na, maa jɛlen na, maa min sen ma taama, a bolo ma taama, a sigilen bɛ a ka so ka taa nkalon bari o la, a Ala ko man d'ale ye dɛ. Hali ni kafiri don, maa ma min kɛ ka taa nkalon d'a la, a k'ale t'o fɛ dɛ. Nin bɛɛ kisa in a bɛɛ ye kuma kelen de ye. Sabu a y'o de kɛ o, ale de sonyɛni kɛ. Ɛ ni sigilen b'a ka so, e taara ka taa a kalifa o ma, ka tila k'a fɔ k'o de ye sonyɛni kɛ. I kojugu kɛ dɛ. ولولا فضل الله عليك على كون لك فسمنتيا كنت أنا كهينة لهمت طائفة منهم أمينة سلمونا أن يضلوك وما يفك يرفلي ها لو تعرف تري رفع كاكر مصرفوا أقولا ها ها ko zonye yaudace de zonye yaudace de aw yodo cogo di amma kaw ɲɛna u taara k'u bɛ taa ciden kalaw la a ko n'ala ka fasumantiya kun tɛ o tun b'a fɛ k'e yɛrɛ fili koyi u b'a fɛ k'i don. وما يضلون o tɛ maa si fili. إلا أنفسهم. U yɛrɛ kun dɛ, o tɛ se ka maa si fili f'u yɛrɛ kun. وما يضرونك من شيء. O tɛ e tɔɔrɔ ni fosi kelen ye. وأنزل الله عليك الكتاب. على كتاب جيك. والحكمة. وعلمك ما. لم تكن تعلم. كنت من دون. وكان فضل الله عليك عظيما. وألك فسمنتيا كرا إيش محمدك فين بايرة نالك فسمنتيا كنت وكميدو في الليلة نيجي كوني نكيرتك كافو يهودا كده سوينك كنت لما يجيلن yahudiyaw kun bɛ tigɛ ciden na tigɛli la o kun bɛ taa a ka cidenya na tugun fo ka t'u sa n'o tɛ u b'a dɔn ko ciden ye ciden ye o o ko olu de ka ciden tɛ u y'a dɔn ko naman don dɛ nka olu de ka nabi ɲuman tɛ ɔ a ye kiiri tigɛ a ɲɛ ka min kɛ a fɔra a banna olu kɔni dalen b'a la ciden don nka olu de ka ciden tɛ ɔ nka n'a kun ye nin kiiri in tigɛ a ɲɛjugu kan k'a fɔ yahuda cɛ de sonyɛni kɛ o dun b'a dɔn ale ni ala cɛ ale ma sonyɛni kɛ a kun na tigɛ ciden na kosɛbɛ dɛ wa ala ye ciden kisi kiiri tigɛra a ɲɛ ɲuman kan dɛ. La khayra fi kathirin min najwahum. Ala ko hɛrɛ tɛ caman na kabini mɔgɔw ka ɲɔgɔn ɲɛ na dɛ mɔgɔw ka ɲɔgɔn ɲɛ caman waati bɛ an ka ɲɔgɔn ɲɛ waati bɛ an ka ɲɔgɔn ɲɛ hɛrɛ t'a la dɛ. إلا من أمر بصدقة كون ما مين يملك لي سرقة بوي أو معروف ولا كون منك أو إصلاح بين الناس ولا نيالي مغني يغنش أو كوني خير بولا ناصر مامي أنك نيغنيك أنك سرقة بولو فرجونك أنك كارتا دبي ولا أنك كارتا لكو دبي إلى بوكا ونيغني وخير ولا أنك نيغنيك أو كاري ana balima kaari cɛ bɛnbaliya b'u ni ɲɔgɔn cɛ an ka kumaw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn don ni ɲɔgɔn cɛ wala an ka ɲɔgɔn ɲɛ kɛ an ka nin hɛrɛ ko in dilan ninnu bɛ baara min na nin baara ɲuman tɛ an ka ɲɔgɔn ɲɛ an ka taa kumaw fɛ o k'a dabila o ɲɔgɔn ɲɛ ninnu olu ye dilali ɲɔgɔn ɲɛw ye o ye ɲɔgɔn ɲɛ ɲuman ye nka waati bɛ an ka ɲɔgɔn ɲɛ waati bɛ an ka ɲɔgɔn ɲɛ hɛrɛ t'a la dɛ munafigiw ka baara dɔn munafigiw de ka baara dɔn ni o maa fila mana ɲɔgɔn ɲɛ e kelen ye silamɛ ɲuman ye o cɛ ma o bɛ sin ka wuli ka bɔ e kɔrɔ kelen bɛ t'i sigi yɔrɔ jan na kari n'an ka ɲɔgɔn ɲɛ dɛ o bɛ e kelen sigilen to ka sɔrɔ hali ɲɔgɔn ɲɛ kun t'u bolo k'e dusu kasi dɔrɔn n'u jama ye ɲɔgɔn ɲɛ u bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛ sin ka wuli wuli ka bɔ e kɔrɔ e kɔrɔ kelen bɛ can ka taa i jɔ yɔrɔ dɔ la ko kari dɛ ay na yan dɛ an ka ɲɔgɔn faamuya kari e fana ka na e ka na u bɛ ɲɔgɔn wele wele k'e kelen sigilen to e dusu e dusu bɛ kasi ta i b'a fɔ ko ninnu bɛ u bɛ na u bɛ e de kan sa wa ala ko munafigiw ka ɲɔgɔn ɲɛ caman ye hɛrɛ t'a la ɲɔgɔn ɲɛ min n'o ye ɲɔgɔn ɲɛ hɛrɛma ye an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan an ka saraka bɔ o ye ɲɔgɔn ɲɛ hɛrɛma ye an ka ɲamarali kɛ ni ɲuman ye ka bali kɛ ni kojugu la o ye ɲɔgɔn ɲɛ hɛrɛma ye wa mɔgɔ bilalen bɛ ɲɔgɔn na a kɛra balimaw de ye o a kɛra sigiɲɔgɔn de ye o an ka tilali kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Ala ko olu kɔni ye hɛrɛ ye. ومن يفعل ذلك Dilalen kɔni ni maa min y'o kɛ ابتغاء مرضات الله Ala ka diɲɛ ɲini kosɔn, فسوف نؤتيه أجرا o ni عظيما. sa bɛna sara dɔw tigi ma min ye saraba ye dɛ. Ɔ dilali, mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ dilali, o sara ka bon, sabu bɛnbaliya, awa, hɛrɛ tɛ bɛnbaliya la. Ciden ko sallallahu alaihi wa sallam ko bɛnbaliya ye dilikɛla de. Ale ma fɔ a bɛ si di dɛ, nka a bɛ hɛrɛ di, a bɛ ɲumanya di. Ni mɔgɔ mɔgɔ ni bɛnbaliya b'i n'a cɛ, i t'a tigi ka hɛrɛ fɛ tugun. O la bɛnbaliya, n'a y'a nun ye, a ye fɛɛrɛ kɛ a b'a a ban cogo min na. Ni furuɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ don, a ye kuma u ni ɲɔgɔn cɛ. Ni balimaw ni ɲɔgɔn cɛ don, a ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ, a k'o bɛn. Ni kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ don, a ye kuma u ni ɲɔgɔn cɛ. Bɛnbaliya man ɲi dɛ. Bɛnbaliya ale tɔɔrɔ ka bon dɛ, foyi tɛ se ka dilan ka bɛnbaliya to sen na. O la a ye bɛn nati, bɛn, maa min ka baara ye ka bɛn don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ciden ko a sara ka ca ka tɛmɛ hali sali sara kan, a sara ka ca ka tɛmɛ sun sara kan. Ka bɛn don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ciden sallallahu alaihi wa sallam a ko sara min bɛ sɔrɔ a la, a sara ka ca ka tɛmɛ hali jihadi sara kan. ومن يشاقق الرسول Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye ciden fɔ n sɔsɔ ka ciden fɔ ɲɛ من بعد ما تبين له الهدى kana bangenen kɔfɛ i ye i yɛrɛ tiɲɛ dɔn, ka tila ka ciden fɔ ɲɛ, ka ciden ka sunna dɔn, ka tila k'a fɔ ɲɛ, ka taa biriya kɛ ka ban sunna ma, ويتبع غير سبيل المؤمنين ka tugu sira kɔ mun ye minnu ka sira tana ye, i ye sira ɲuman dɔn dɛ, nka i banna o ma ka sira jugu ta, نوله ما an تولى b'a tigi bi si fɛn na a yɛrɛ bi sira min na dɛ, i yɛrɛ ɲɛ min bila dɛ ka nkalon ta, han, o la an b'i to nkalon in bolo dɛ. ونصليه جهنم Wa n'a tigi sara, an b'a jeni jahanama tasuma na. وساءت مصيرا. Jahanama juguyara laban yɔrɔ dɛ. Maa min laban yɔrɔ taara kɛ jahanama ye, o ye labanko jugu yɔrɔ ye. Ka tiɲɛ dɔn ka ban ma, o de bɛ o lase ban ma. Maa n'i m'a dɔn, i ma tiɲɛ dɔn, aa, ni fili de ye i sɔrɔ, ɔ i filila, i xatawura, i taara nkalon baara, i xatawura, i taara biriya baara, a dɔ la o bɛ ni Ala cɛ, Ala bɛ se ka yafa i ma o la. Nka k'i tugu i kɛlen ko ka tiɲɛ faamu, nin de ye Ala ta ye, nin de ye ciden ta ye, nka e y'o to yen ka ban o ma ka taa maa wɛrɛ ka sira fɛ, ka tawhidi sira to yen ka filankafoya sira ta, ka sunna sira to yen ka biriya sira ta, awa, Ala ko i yɛrɛ ye i yɛrɛ bila fili min na dɛ, an b'i to o fili na. Nka an fana n'i sara dɔrɔn, an b'i jeni tasuma na, o de y'i ka sara ye. إن الله لا يغفر أن يشرك به N k'a dɔn Ala a ti yafa i ka filanan fara a kan dɛ, ka fɛn fara Ala kan batu la, Ala tɛ yafa o la dɛ. ويغفر ما دون ذلك لمن Nka a يشاء bɛ fɛn yafa min b'o dugu ma maa ye, maa min y'a ja min tɛ filankafoya ye. Jurumu mana bonya cogo o cogo, a se bɛ Ala ye a k'a yafa a kɛba ma. Nka filankafoya, a y'o jɔlen de fɔ dɛ, a t'o yafa maa si ma. ومن A t'o يشرك yafa filanka maa ɲuman ma, a t'o yafa maa jugu ma. Han, i kɛra ciden ye o, i kɛra maa ɲuman ye o, i kɛra maa jugu ye o, n'i kɔni fɛn fara Ala ka batu la, Ala ko a tɛ yafa ye. Jurumu saba bɛ yen n t'a yafa, o ye jurumu saba de ye: filankafoya, kafiriya, munafakiya. Nin saba kɔni, a t'o yafa maa si ye. Nka n'a bɔra ninnu na, awa, jurumu mana bonya cogo o cogo, Ala bɛ se ka yafa i ma. A mana dɔgɔya cogo o cogo fana, a bɛ se k'i minɛ n'a ye. Faama don a k'a fɔ nin tɛ kun bɔ, ɛ, nin tɛ kun bɔ, e bɛ tile o kɛli la ko nin tɛ kun bɔ, n'a farala ɲɔgɔn kan, a tɛna kɛ kunba kelen ye. Aa, i bɛ minɛ dɛ. Aa, jurumu kana jɔ a la. Tasuma, n'i tɛ jɔ a la, tasuma kami kelen a bɛ se ka dugu bɛɛ jeni. Aa, n'i tɛ jɔ tasuma na, kana jɔ Ala sɔsɔ la. Aa, a min y'a haramuya, i b'o de lajɛ, kana fɛn yɛrɛ lajɛ dɛ. Aa, min y'a bali dɛ, i b'o de lajɛ. Aa, Ala de y'a haramuya kɔrɔ, e kana fɔ ko nin tɛ kun bɔ wala nin dama. Aa, i b'a mɛn dɔw la ko e bosi dama wa. Ɛ, n'a minɛ kun kɔni kɛra bosi dama ye, o tɛ foyi tɔɔrɔ. Dɔw ka lamu bolo, sɔgɔma sɔgɔma u bɛ sɔrɔ k'a gɔrɔndɔ, sɔgɔma sɔgɔma u b'a gɔrɔndɔ. Ciden de ko a ka to yen, sallallahu alaihi wasallam. Ciden tɛ tɛ kuma n'a ni ani dɔgɔ ye, ale ye fɛn fɛn fɔ, wahayi dɔ ka d'a ma. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Ciden ko bosi ka bila a ka caya. Nunsi ka tigɛ e bɔsi di i ye nunsi bila ni ma min k'i ma kari bɔsi de haramuyalen don dɛ a bɛɛ ye bɔsi de ye o nin bɛɛ de ye bɔsi ye aa yan bɛ falen ka yan to wa n b'u bɛɛ de bɛ falen ɲɔgɔn fɛ aw munna bɛ dɔ di ka dɔ to yen ciden ko a ka to yen a ka caya k'a sɔrɔ e bɛ ka dɔ bɔ a la o bɛ caya cogo di ciden de ko a ka ca kana jɔ an na dɛ k'a fɔ ye a ye fara an na bɔsi dama aa ɛɛ n'an jɛnɛkun kɔrɔ ye an bɛɛ bɛ taa alijɛnɛ na jɔn de y'a f'i ye dama taara dɛ a bɛɛ ye bɔsi de e ye si ye yen fɔlɔ yanni bɔsi ka bɔ ɔ o ni bɔsi bɔra de si bɛ falen o yɔrɔ ninnu na a bɛɛ de ye bɔsi ye ɛ dakolo in kolo fila don dugumata in fɛn fɛn b'o kɔ bɛɛ de bɔsi ye hanako ala hanako asfali asfali min filɛ nin ye dɛ bɔnbɔnkolo in si fɛn fɛn falen na o kan o bɛɛ de bɔsi ye kan'a di dɛ k'a fɔ bɔsi dama ayi min y'a haramuya i b'o de lajɛ nin dama maa kana fɔ ala sɔsɔ la dɛ i jɔnna na o b'a to ala b'i na e y'a kɛ i ma fɛn fɔ i ma kuma a dɔ la ni nimisara ala bɛ yafa i ma nka ka jɔn na k'a kɛ i bɛ taa ala sɔrɔ i ɲɛ dɛ ala ko filankafoya kɔni a t'o yafa maa si ye ala tana wele n'i talonna i bɛ ala tana wele i b'i dɛmɛ ka se ala tana na i bɛ taa kantigɛli kɛ kɔdaw la ka taa kantigɛli kɛ bajiw la ka taa kantigɛli kɛ sira kunbɛw la e dun bɛ sali sali dabila dɔrɔn o ye kafiriya de ye o ye filankafoya de ye n'i y'a mɛn filankafoya i ye fila bato filankafo bɛ silamɛw de la i b'a mɛn dɔw la ko filankafo tɛ silamɛ na ko filankafo ye jiribatilaw ni farabatilaw de ye o tɛ filankafo ye dɛ o de ye kafiriw de ye o ma fila bato n'i ye jiri bato e ma ala bato i ye fara bato i ye tile bato i ye tasuma bato ha olu ye kafiriw ye olu ye majusiw ye n'i y'a mɛn filankafo o bɛ alabatilaw de la i bɛ ala bato i bɛ ala tana bato o de ye fila bato ye i b'i dɛmɛ ka si ala la waati dɔ la i b'i dɛmɛ ka si ala tana na waati dɔ la n'i kɔnɔ ganna waati dɔ la i bɛ ala wele n'i kɔnɔ ganna waati dɔ la i bɛ ala tana wele e fa karisa bi gɛlɛyara dɛ i kɛra filankafo ye ale bɛ se ka bi nɔgɔya wa han ne lafilila i bɛ t'i sɔsɔrɔ kaburu dɔ kunna ko maa ɲuman kaburu don ka t'i kamina ko jɔrɔ la ni den ko don k'a ka nɔgɔya don a la han ni garijɛgɛ ko don k'a ka nɔgɔya don a la o de filɛ k'ala filanan in minɛ wala tafo k'o siri cɛmancɛ la i jigi bɛ ala kan i bɛ sali ala de ye dɛ nka tafo in b'i cɛ ma i jigi b'o fana kan k'o bɛ se ka hɛrɛ las'i ma wala ni tɔɔrɔ b'i sɔrɔ o b'o ɲɔni ka b'i ma wala bana b'i la ko tafo in de bɛ o bana in wuli nin bɛɛ ye filankafoya dɛ nin caman de bɛ silamɛw na u ka silamɛya tiɲɛnen don wala k'a ti yafa min na o de filɛ nin ye wala ka sɛbɛn dulon i la bagan b'i cɛma sɛbɛn b'i kan na wala bololanɛgɛ wala bolokalanɛgɛ k'e ka saraka don k'o dilan k'o don i tɛgɛ la i jigi b'o kan k'o bɛ se ka hɛrɛ las'i ma wala bɛ se ka tɔɔrɔ ɲɔni ka b'i kan nin bɛɛ ye filankafoya nin fɛn fɛn n'i sara k'a to la i tɛ kisi wala ciden sɔsɔ a nana a ka saba dɔ banabaatɔ lajɛ a y'a ka saba dɔ ye fɛn dɔ b'a bolo la a bagalama don ɛ ciden balala ko a ko nin ye jumɛn ye ma hazi qala bil alwahid ko ni lafubana ni kolocibana b'i la nin b'o de o de furakɛ a b'i bali o de la ciden ye mun f'a ye a ko inziha a tufa ka bɔ i la joona inziha inziha a kɔrɔ ye a tufa ka bɔ i la joona fa innaha la taziduka illa wahana a ko a tɛ jiri fɔ fo lafu law mitta wa hiya alayka ma aflahta abada n'i kun sara ka nin to i la i tɛ kisi abada fo i sara filankafoya kan a k'a ka bɔ a la joona fo n'a sara ka nin to a la k'a tɛ kisi abada o fɛn kirikara fɛn karakara n'u b'a d'i ma k'a bɛ nin nafa a t'a nafa dɛ a b'a juguya de. Ni bana don, a b'i ka bana juguya dɛ. Ni fantanya don, a b'i ka fantanya juguya dɛ. I jigi kɛ Ala ye dɔrɔn, a banna. Ni hɛrɛ sɔrɔ, Ala de y'a d'i ma. Ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ, awɔ, Ala de y'a latigɛ i ma. I ka sabali. Nka o fɛn kirikara, fɛn kirikara k'a dulon i ka baarada la k'a bɛ kiliyan ko nɔgɔya, a b'a gɛlɛya dɛ. I ka foro la, ha, i ka bolifɛn na k'a b'a kisi, a t'a kisi dɛ, a b'a kasara dɛ. O la filankafaya jurumu bɛɛ la belebele de y'ale ye. Ala sɔsɔ, Ala sɔsɔ, filankafaya ka jugu a bɛɛ. Ala ni dɔ wɛrɛ e kuma ko k'Ala ni karisaw, Ala ni karisaw, Ala ni karisaw, Ala ni foyi tɛ jɛ. Ala kelen de bɛ yen, a kelen de y'a ta kɛ, a kelen de bɛ k'a ta kɛ, ani foyi tɛ jɛ, ani ciden tɛ jɛ, ani malika tɛ jɛ, ani maa ɲuman tɛ jɛ, kuma tɛ maa jugu ma. Nin filankafaya dun, a sanga wulilen don koyi. An fɛ Afiriki tilebin yanfan in na, a sanga wulilen don dɛ. Bɛɛ kalankɛlaw yɛrɛ de ye ka mɔgɔw wele ka taa filankafaya ma, ko Ala tana wele ko foyi t'o la. K'e b'a dɔn Ala tana in t'a kɛ o, k'i yɛrɛ b'a dɔn ko Ala de b'a kɛ. Ko Ala tana wele dɔrɔn k'o ye wasila de ye. O ye mun wasila ye? A tɛ siran Ala ɲɛ ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye. E bɛ Ala tɔgɔ to yen, Ala tɛ jin kɔ, a tɛ sunɔgɔ, a tɛ sa. I b'o to yen, maa salen kɔrɔ dɔ ka t'o wele ko o ye wasila ye. E de bɛ wasila dɔn, a ciden de bɛ wasila dɔn. I y'a ye a ye ciden ka duwawu jumɛn na? Ciden bɛna diɲɛ na, a ma sɔrɔ maa ɲuman caman tɛmɛna diɲɛ kɔnɔ. Ciden ye maa ɲuman jumɛn wele k'Ala k'ale sɔn o sababu la? I t'o kuma ye kuranɛ kɔnɔ, i t'a ye hadisa kɔnɔ. Nkalonfin dilanlen don ka mɔgɔw ka silamɛya tiɲɛ dɔrɔn, k'u wele k'u bila filankafoya kɛlen la. Nka u yɛrɛ fana t'a dɔn. Ɛ, maa min tɛ tawhidi dɔn, o bɛ se ka tawhidi fɔ mɔgɔ ye? Han, musiriki karamɔgɔ kɔni b'i wele ka taa musirikiya yɛrɛ ma dɔrɔn. Biriya karamɔgɔ a b'i wele ka taa biriya de ma dɛ. Ala ka hinɛ an na, Ala k'a n'o k'an na, Ala ka hakili ɲuman di an n'u ma. N'o tɛ filankafoya ko nɔgɔn tɛ dɛ. I bɛ maa caman jate silamɛ ye, i b'a sɔrɔ o caman ye musiriki de. O de la Ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ, wa ma yu'minu aktharuhum billah illa wa hum yushrikun. Mɔgɔ caman bɛ yen, filankafoya de b'u bolo koyi. N'u kɔnɔ ganna dɔrɔn, n'u ma se morigana ma, u bɛ se dɔma ma. Taa jinɛw sɔn dɛ, taa kɔ sɔn dɛ, taa wɔrɔjɛ san i k'o bila nin yɔrɔ in na dɛ. A bɛɛ filankafoya sira kan. Taa nɔnɔ bɔ sirada kan dɛ, taa sɛfanw ci siraba kan dɛ. Nin bɛɛ sɔnni. Sɛfan daraka ɲuman tɛ? Nin ye kabako ye. N'i y'anw ka gɛtɔrɔkannaw lajɛ sɔgɔma joona na, u bɛ sɛfan de ci cilen don gɛtɔrɔn kan ka taa ka sɛfan fili fili gɛtɔrɔn kan, sanga ni sanga, ka nɔnɔ bɔ sira kan. I bɛ o nɔnɔ tiɲɛni tɛ wa? E sunbaatɔ mana nɔnɔ sɔrɔ, awa, suntigɛ waati la, o bɛ kolokolo nisɔndiya kɛ. Wa ciden ko sɔrɔ salama, i ye maa min sun tigɛ ni nɔnɔ ye, hali nɔnɔ gansan tɛ, nɔnɔ ɲagaminen ji la, ko a tigi ka sun baraji bɛ d'i ma. E bɛ o nɔnɔ ta ka t'o bɔn sira kan, ka t'o bɔn tigiɲɛso la, k'i ye Ala bato, k'i ye saraka bɔ. I ye mun saraka bɔ? I ye tiɲɛni kɛ. Tigiɲɛw y'a f'i ye ko u mako bɛ nɔnɔ de la. Hali ka taa ɲɔkisɛ bɔ olu ka da la, o t'o fisaya nɔnɔ ye. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. N'o tɛ filankafoya a ɲɔ ɲanen don dɛ. Wa i mana fɔ cogo o cogo, a tɛ faamuya. Cidenw cira ni nin de ye, ko nin de ka dabila, la ilaha illallah, foyi kana bato fo Ala. Ciden 313 bɛɛ cira nin de ye. Foyi kana wele fo Ala, jigiw kana don foyi la fo Ala, jigiw kana sɛmɛ foyi la fo Ala, kantigɛli kana kɛ ni fo, kantigɛli kana kɛ ni foyi tɔgɔ ye, foyi ye fo Ala, dafalen kana ta ni foyi tɔgɔ ye, foyi ye fo Ala, jigiw kana don foyi la, tagaɲini kana kɛ ni foyi ye. Nka a ma se ka faamuya dɛ. N bɛ mɔgɔw ye, u bɛ tile ka la ilaha illallah fɔ, u bɛ si k'a fɔ, u bɛ sali, u bɛ sun, u bɛ jaga, u bɛ hiji, nka Ala tana batu ya ma se ka dabila. Filankafoya o bɛ barika ka taa fɛ. Filɛli dɛ, filɛli. I bɛ taa mun filɛ? I bɛ se min ma, a bɛ mun ye? Tɛ foyi ye, a tɛ foyi ye. A bɛ nkalon tigɛ i ye dɔrɔn, i b'a ka nkalon tigɛ sara d'a ma. Ala k'an sutura a la. Na bonbosi yɔrɔ la, bonbosi yɔrɔ la, ni mɔgɔ min ka bonbosi bɛ a bɛ ka bɔn ni a yɛrɛ ye, bana. Ni maa min ka bonbosi bɛ bɔn n'a yɛrɛ ye, o t'o tigi nɔ ye. Ala tun b'a fɔ la yukallifu llahu nafsan illa wusaha, k'ala tɛ maa forcé fɛn na i se tɛ min ye. Laɲini ye min yɛrɛ bɛ a ta di wala i b'a tigɛ, kana fɔ fɛn tɛ dɛ, kojuguba don. Wala fini jan don, dɔw b'u ka fini fɔfɔ o nɔfɛ, u bɛ ka taama pantalon kɔfɛla la, kulusi ninnu bɛ duguma, dulɔki ninnu bɛ duguma. Ni kuma n balima, ciden y'an bali nin na dɛ, a ko fini ka dan kunbɛrɛ cɛmancɛ la, gɛrɛkala cɛmancɛ la, n'i ma ɲa ko i ka jigin n'a ye fo alikabakurunin 2 tilen na, nka a kana tɛmɛ o kan. Ko n'a tɛmɛna o kan, k'a bɛ taa tasuma na. A ye fara n na, fini dama, a ye fara n na. N'a tora nin dama ye ka ban, an bɛɛ bɛ kisi. Mun ka gɛlɛn, a t'o fɔ mɔgɔ ye. Fini dama, o bɛ mun tɔɔrɔ? Ciden de ko a b'i lase tasuma ma, e ko k'a bɛ mun tɔɔrɔ? E de b'a dɔn wa ciden de b'a dɔn? Ala ka diinɛ faamuya d'an ma, ka baara nɔgɔya an ye. ومن يشرك بالله Ala ko mɔgɔ mɔgɔ n'i ye filanan fara Ala kan, فقد ضل ضلالا بعيدا. Tiɲɛ na, i filila, filila min yɔrɔ ka jan tiɲɛ na dɛ. Ala kelen de ye dan k'i ka ko bɛɛ kɛ. Ɔ, e kɔgɔlen min kɛ, e sɔrɔla ka Ala tana fara a kan. E ka ko ko Ala ni karisaw, Ala ni karisaw. I kun b'i ba kɔnɔ, Ala ni karisaw ye mun k'i la? Olu ye mun kɛ i ye? Ala de y'i dan i ba kɔnɔ, kabini jilama ka na yɛlɛma jeli la, ka kɛ sɔgɔkuturu ye, k'i dan k'i dafa, ka nin fiyɛ i la. I bɛ ninakili ni min ye, o fiɲɛ b'i sɔrɔ yen nɔ. I mako bɛ ji min na, o b'i sɔrɔ ba kɔnɔ yen. I mako bɛ dumuni min na, o b'i sɔrɔ ba kɔnɔ yen. Ka sɛrɛmujuru dɔ i ni ba cɛ, i bɛ furakɛ k'i to yen nɔ. I ka fɛn bɛɛ b'i sɔrɔ i ka pilasi in na. Jɔn de tun bɛ yɔrɔ dɔw dɔn na k'o bɛ fɛn lase i ma? I de b'a dɔn filanan tɛ Ala la o, Ala de y'i ka ko bɛɛ kɛ. Ɔ, e bɛ tila ka fɛn wɛrɛ fara Ala kan o la. E wele wele ko Ala ni karisa, n'i talonna karisa, n'i banana karisa, n'i ka bolifɛn ye sira bila karisa, e kabakoba ye dɛ. Jɔn don, hadamaden don komi i ɲɔgɔn. E y'a tɔgɔ mɛn Ala de la wa i y'a tɔgɔ mɛn ciden de la ko a ka ɲi, ko ni ko bɛ maa min sɔrɔ k'i k'o wele k'Ala b'i jaabi? I y'o mɛn jɔn na? Nkalon dilanlen don. Karisa kan di ye, an Ala mɔgɔ don, o tɛ kelen ye dɛ. Ala mɔgɔ tɛ wa, hali n'a kɛra Ala mɔgɔ ye, ale weleli tɛ kisi, a b'i ka silamɛya tiɲɛ dɛ. Filankafɛya don, kana wele dɛ. Ala ko ud'uni astajibu lakum, e ye n wele k'aw jaabi. E bɛ Ala to yen ka yɛrɛ bonya ka taa Ala tana wele, kabako don dɛ. إن يدعون من دونه Ala ko filankafo o tɛ foyi wele إلا إناثا o tɛ foyi wele Ala tana na fo muso tɔgɔ. Jɔbatila ninnu, n'i y'u ka jɔw ja ye, a caman musolama de tɛ, jiri dɛsɛlen ninnu, u b'a dɛsɛ k'a kɛ muso sura de. A caman muso na sinbara jɔlen, u b'o de bato. Kabakoba ye. وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. O tɛ foyi wele fo sɛtanɛ min ye kana gɛlɛn ye dɛ. U b'a la ka sɛtanɛ de wele. Sɛtanɛ mɔgɔ, u bɛ sɛtanɛw de wele, u bɛ jinɛ sɛtanɛw de wele ko malikaw. Malikaw tɛ dɛ, u bɛ sɛtanɛ de wele min kɛra murutilen ye, min kɛra maa kana gɛlɛn ye. لعنه الله. Ala dun ye sɛtanɛ danga dɛ. وقال Sɛtanɛ ko لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. N kalila fo n ka minɛni kɛ nin yɔrɔ la i ka jɔnw na, nin yɔrɔ wajibiyalen. Sɛtanɛ kalikan de ye ko fo a ka nin yɔrɔba de sɔrɔ hadamadenw na, k'olu fili ka fara a yɛrɛ kan. Sabu ale kunnagɛra k'a sabu kɛ an fa Adama ye wa, ale kalikan de ye hadamadenw a b'a bɛɛ fili fo kelen kelen. Wa dun y'a bɛɛ sɔrɔ koyi, a y'a bɛɛ sɔrɔ fo kelen kelen. Ciden ko lahara don na, ciden ko sallallahu alaihi wasallam k'ala bɛ an fa Adama wele. Ni kiri bɛna daminɛ k'a ka na ni tasuma niyɔrɔ ye a bɔnsɔn na, olu ka taa tasuma na. K'an fa Adamu b'a fɔ ko ale tasuma niyɔrɔ ye joli ye ale bɔnsɔn na. K'ala b'a fɔ a ma maa 1000 o maa 1000, maa 999 bɛɛ ye tasuma niyɔrɔ ye. O la a bɛ komi maa 1000 o maa 1000, maa kelen de porokotora sɛtanɛ na. 1000 o 1000, kelen de bɛ taa arijana, a tɔ bɛ taa tasuma na. A lajɛ kɛ, n'i sigira ka diɲɛ lajɛ, kɛnɛkan ko tɛ dɛ. Han, maa min banna silamɛya ma, o de man ca. Han, min banna silamɛya yɛrɛ ma, o de ka ca. Maa minnu sɔnna silamɛya yɛrɛ ma dɛ, o man ca diɲɛ kɔnɔ. Han, k'a ta diɲɛ kɔrɔn fɛ ka na tilebi jamana in fɛ, a banna. N'o tɛ, kɛrɛ fila ye, o si ma sɔn. Jamanaba ninnu, farajɛ jamanaba ninnu, a bɛɛ kafiri jamana ye. Silamɛw b'u la kelen kelen de. O la i b'a dɔn k'a fɔ maa 1000 o maa 1000, maa kelen de porokoto. Ciden kɛlen k'a fɔ ko Ala ye dugumakolo kɔrɔnfɛla n'a tilebi yanfan. A ko ko ale ye Ala ye dugukolo kuru ale ye, a y'a kɔrɔn n'a tilebi ye. Ɔ, silamɛya fana taara o sira de fɛ. Kafiri jamana. N'i ye diɲɛ bɛɛ kɛ carte kelen ye, silamɛ jamanaw bɛ cɛmancɛ de la, ka bɔ kɔrɔn ka taa tilebi. Maa min sɔnna silamɛya ma, o man ca. Ɔhɔ, maa min sɔnna silamɛya ma, n'o yɛrɛ tɛ silamɛya baara kɛ, o fana ka ca min b'a baara kɛ. Aa, n tɔgɔ ye silamɛ ye dɔrɔn, n fa ye n wele silamɛ ye, n ba ye n wele silamɛ ye, o de ka ca. Silamɛya baara ye min ye, a t'a ɲɛɲini, a t'a kɛ yɛrɛ. Silamɛya tɔgɔ kɔni b'ale la dɔrɔn. Bɔn, n'i nana mun yɛrɛ bɛ ka silamɛya ɲɛɲini, silamɛya baara kɛ fana, ni ɲɛɲini t'a la, olu de fana ka ca. Sɛgɛsɛgɛli t'a la, k'a k'i kun fɛ ten, o de ka ca. Ala ta ye nin ye wa, ciden ta ye nin ye wa, o tɛ sɛgɛsɛgɛ. K'a k'i kun fɛ, o de ka ca. Bɔn, mun fana b'a a sɛgɛsɛgɛ k'a woloma, Ala ta, ciden ta, o de baara. N'i nana olu fana lajɛ, min ta bɛ halasi, yɛrɛ yira t'a la, tɔgɔ ɲini t'a la, o ka dɔgɔ. I b'a sɔrɔ yɛrɛ yira ni tɔgɔ ɲini kɛlen don kɔ, o fana caman ta tiɲɛ. O la, jɔn de ta bɛ minɛ, jɔn de bɛ kisi? Min y'a sɛgɛsɛgɛ ka Ala ta ni ciden ta de kɛ, k'a halasi, yɛrɛ yira t'a la, tɔgɔ ɲini t'a la. Bɔn, olu bɛ mɔgɔ la kelen kelen de. 1000 o 1000, 1000 de bɛ porokoto ka taa alijana. N'o tɛ, a tɔ bɛ bɛ taa tasuma na. Ala k'an kisi. Wala udallannahum. Sɛtanɛ kalikan dɔn, a ko walayi fo n k'u fili dɛ. Ɔ, o dun bɛɛ ye silamɛw de ye fana. O la, o t'a fɛ hali a ɲɛ ka f'u ye. Ɔ, a bɛ si dɔn cogo di? An k'a dɔn, an kana si fɔ. O t'o ye. E tɛ ɲininkali kɛ. Ni maa min k'a bɛ ɲininkali kɛ, ee, kana ko gɛlɛya ma. Nin tɔ ten. I ma fɛɛrɛlikɛlaw ye sugu kɔnɔ. N'i donna sugu kɔnɔ, k'i bɛ kuma riba kan, ee, u tɛ sɔn koyi. U t'i lamɛn yɛrɛ. Ɛɛ, karamɔgɔ, taa i ka ci la. Ɛ, k'an to sugu in na yan. Taa i ka ci la. A i kana na mako sa. U t'a ɲɛɲini, u t'a fɛ k'a ɲɛdɔn. O sabu n'i y'a ɲɛdɔn ka ban, fo a gɛlɛyara i kan. N'o tɛ, Umaru tile la, Umaru bulu Khattab, Ala ka diɲɛ ma, a tɛ ku i la i ka taa sigi sugu kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma julaya kalan o. I bɛ julaya kalan fɔlɔ de. Sanni feere min bɛ bɛn a na, min tɛ bɛn a na. N'i tilala, n'i ye o dɔn tuma min na, o la i bɛ taa sigi sugu la. Nka e tɛ julaya ɲɛdɔn, e kunfilama ka na sigi julaya sanni feere la. Ɛ, ɲɛnabɔli b'a la de. E ta bɛ kɛ wari ka sɔrɔ dɔrɔn. A sɔrɔla halala la o, a sɔrɔla haramu na o, e ka wari sɔrɔ dɔrɔn a banna. Wa sisan fɛn ɲini tɔ, a caman t'o de ye. A dɔw yɛrɛ ni dɔ ni e olu ko ko e ko halala in yɛrɛ tɛ sɔrɔ tugun, k'an kɔni b'Ala deli haramu in de la. Aa, dugu mana jɛ, an b'Ala deli k'a ka haramu de nɔgɔya an ye, n'o tɛ halala in kɔni tɛ o, o tɛ sɔrɔ tugun. N'i ye dɔw ka kuma ye, wa a dun bɛɛ ye silamɛ de ye koyi. Nin ko bɛ ɲɛnabɔ cogo di? Kisi bɛ kɛ cogo di? Kisi sira jɛlen filɛ nin ye, e yɛrɛ ɲɛ b'a la, nka a taama o ka gɛlɛn i ma. Ala k'an sutura. Wala uman. ولأمنينهم Sɛtanɛ kalikan ne ye, a ko n kalila fo n k'u nata dɛ, ka nata fu dɔw la. ولآمرنهم N kalila fo n k'u yamaruya فليبتكن آذان الأنعام k'u ka baganw tulo tigɛ dɛ. Nin bɛɛ ye sɛtanɛ ka hakilila dɛ, a kalikan de ye nin ye. Hadamadenw k'a b'u fili, a bɛ nata janw dɔw la. Han, i bɛ denmisɛn de la fɔlɔ, han, i bɛ musali kɔ kɛ, han, i t'i ka vie kɛ fɔlɔ. N ɲɛ bɛ maa caman na misiri kɔnɔ, u fɔlɔ la diɲɛ girin de la dɛ, u y'u ka diɲɛ girin de. U kɔrɔlen tuma min na, u labanna misiri kɔnɔ. I fana ka tɛmɛ i ta fɛ, n'i ka denmisɛnya banna tuma min na, i nana misiri kɔnɔ. Ɛ, layidu bɛ ni Ala cɛ k'i b'i kɔrɔ wa? Ha, i bɛ to i ka denmisɛnya in 12 la dɛ, i bɛ girin na, i ni saya bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn. A kɛra cogo di? Baara ma tiɲɛ, i balokɛra kaban. Sɛtanɛ bɛ nata fu de la. Ni fɛn ni b'i bolo, manakun sɔrɔla, awa, n'i k'i bɛ ɲuman kɛ, an e ni i k'i kɛ n'i yɛrɛ bila, a y'a da la ma, a y'a da la ma, n bɛ bololankolonya dɛ, i ka manakun bɛ ban dɛ. A to fɔlɔ, n'i ye dɔ sɔrɔ, aa, fɛntigiw de b'a di Ala ma. Fɛn t'i bolo fɔlɔ, i bɛ fɛn sɔrɔ tuma jumɛn? N'i ye sugu ta daminɛ fo a laban, i bɛ fɛntigi ye wa? I tɛ fɛntigi ye o. N'i sera fɛn fɛn, ne ko patɔrɔn b'a fɔ ayi, patɔrɔn bɛ ɲɛfɛ, patɔrɔn bɛ bitigi kɔnɔ. Han, yala yalakɛlaw, n'i kɔni ma patɔrɔn b'a fɔ ayi, ko patɔrɔn filɛ nin ye, tabalitigininw de, an ta dulonnen b'an na de, an b'an sen kan, patɔrɔn filɛ tabali la. N'i sera tabalitigiw ma, n'i ko patɔrɔn, o b'a fɔ ayi, patɔrɔn bɛ bitigi kɔnɔ. Han, an ye nasɔngɔ ɲininaw de, patɔrɔn bɛ bitigi kɔnɔ. N'i sera bitigi kɔnɔ, n'i ko patɔrɔn don, ee, patɔrɔn tɛ yan koyi. Aa, patɔrɔn bɛ izini na. Aa, patɔrɔn bɛ ye wa? A tɛ ye. Mɔgɔ si t'a kun don patɔrɔnya kɔrɔ, bɛɛ ko fɛn t'a bolo. Aa, wa sɛtanɛ k'ale bɛ nata jugu de don mɔgɔw la. Aa, a tɔ fɔlɔ, n'i ye dɔ sɔrɔ, i na ɲumanya kɛ. A fɔlɔ ni a tɔ fɔlɔ, ni kɔrɔla, i na i ɲɛsin Ala kɔ ma. Aa, i bɛ t'o de la, saya bɛ sin ka bala i la. Ɛ, denmisɛn bɛ sa, o man ca maakɔrɔba ye. I ɲɛ bɛ i ni dɔw nana ɲɔgɔn fɛ, olu sara. I nana dɔw sɔrɔ, olu sara. E yɛrɛ ni dɔw nana ɲɔgɔn fɛ, olu sara. Dɔw nana e nalen kɔfɛ, olu sara. Ɛ, a t'i fana nɔfɛ dɛ. Aa, e b'i ka Ala ko bila ko tuma min na, ko ni n kɔrɔla, o layidu tɛ e ni Ala cɛ dɛ. Denmisɛn de ye Alabatoba ye. K'i to i ka denmisɛnya 12 la dɛ, i b'i cɛsiri Alabato la o tuma na. Aa, n'i kɔrɔla, i bɛ dɛsɛ dɛ. Nka ka Ala ko bila ko ni n kɔrɔla tuma min na, ni n kɔrɔla tuma min na, n na taa hiji, jɔn de y'a f'i ye? A hiju ka di denmisɛnya de la. N'i kɔrɔla, i dɛsɛlen kɔ, e bɛ hiju bɛ ɲɛ i bolo cogo di? Maa de bɛ e ka ko bɛɛ kɛ i ye sa n'i kɔrɔla. Wa sɛtanɛ ko a b'o de kɛ dɛ, wa a bɛ mɔgɔ yamaruya, u bɛ baganw tulo tigɛ. ولآمرنهم Walayi, n b'u yamaruya فليغيرن خلق الله k'u ka Ala ka dancogo yɛlɛma. Nin bɛɛ sɛtanɛ ka hakilila ye, ka baganw tulo tigɛ, k'u tulo fara, k'u tulo sɔgɔ, ka sɛnɛnkɔnɔ tigɛ, han, ka bagan ku tigɛ. Nin bɛɛ sɛtanɛ ka hakilila. Han, ka Ala ka dancogo yɛlɛma, nin bɛɛ sɛtanɛ ka hakilila ye. Han, ka ɲɛda ninnu ka tɛrɛn tɛrɛn, k'u fara fara, k'o y'aw ka taamasiyɛn ye, k'o y'aw ka laada ye. Nin bɛɛ sɛtanɛ ka hakilila. Wala ka ten fara fara, ka taamasiyɛn k'a la, ka ɲintaraw sɔgɔ k'a fiɲa. Ala y'a bilenya, o man d'e ye, k'a sɔgɔ k'a fiɲa. Dagolo k'a fiɲa, Ala y'a jɛya, o man d'e ye. Wala Ala y'a bilenya, o man d'e ye, i b'a fiɲa. Nin bɛɛ sɛtanɛ ka hakili la. Ka bolo sɔgɔ k'a fiɲa, nin bɛɛ sɛtanɛ ka hakili la. Wa dangani de bɛ nin bɛɛ nɔfɛ, Ala ka dangani ani ciden ka dangani. Wala ni ɲin yɛrɛ k'a dɛsɛ, k'a misɛnya. Abdulahi bin Mas'ud, ciden ka sababa don, don dɔ la a kumana nin kan: muso minnu b'u ɲin dɛsɛ, mɔgɔ minnu, muso minnu b'u ɲɛsi di ka bɔ a la walasa k'ale ka fɛrɛ, k'ale dɔn cogo ka ɲɛ, muso minnu b'u ɲɛdaw ɲɛgɛn ɲɛgɛn, k'u bolow ɲɛgɛn ɲɛgɛn, a y'u danga, Ala ka danga b'u kan, ciden ka danga b'u kan. Aa, o kɛlen min kɛ, muso dɔ nana a kama ko Umu Yakuba. A ko: e dun, ni nin dun, n bɛ ka mɔgɔw danga nin cogo di tan nɔ? A ko mun na n t'u danga? Ala y'u danga, ciden y'u danga, mun na ne t'u danga? A bɛ Ala ka kitabu kɔnɔ. Aa, a k'a bɛ Ala ka kitabu kɔnɔ, o bɔ a la dɛ. Ne yɛrɛ Ala ka kitabu bɛɛ kalan, kuranɛ ka taa daminɛ fo a laban, n y'a bɛɛ kalan, ne ma nin kuma ya. A ko ni i y'a kalan kɔni, a bɔ a la dɛ. Tant que n'i ye kuranɛ kɔni kalan, nin b'a kɔnɔ. A ko a ta ɛ. A ko yala Ala m'a fɔ: wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu? E m'o ye kuranɛ kɔnɔ? A ko ayi. Ya a ko ciden mana min d'aw ma, a y'a minɛ. Ni ciden y'a bali min na, a k'o to yen. Ciden y'i bali fɛn fɛn la, a bɛ kuranɛ kɔnɔ. Ciden k'i ka fɛn fɛn kɛ, a bɛ kuranɛ kɔnɔ. A ko ninnu kɛbaw, ciden y'u danga: ɲin tara sɔgɔbaw, ɲin dɛsɛbaw, ɲɛda ɲɛgɛnbaw, awa ɲɛsi dibaw. Ciden ye nin bɛɛ danga, ka si wɛrɛ dulon i kunsi la, ka si wɛrɛ tugu i kunsi la. A tugubaa dangana, a bɛ tugu min ta la, o dangana. Ɲɛsi in dibaa dangana, min b'a di o dangana, min ta bɛ di o dangana, min yɛrɛ b'a di o dangana. A muso kɔnɔ fila, a ko e muso bɛɛ tɛ nin kɛ sisan dɛ, hale yɛrɛ musow b'a kɛ. Ee, bila ko ne muso ko dɔ i ka taa sokɔnɔna na. A tɛmɛna ka don, a taara ka taa musow ɲɛdaw yɛlɛ, k'u daw waga, k'u da kɔnɔnaw lajɛ, ha, ka denmisɛnw ɲɛdaw lajɛ, k'u daw waga, k'u da kɔnɔnaw lajɛ. A ma taamasiyɛn foyi ye o la. Ha, a bɔra ka na fɔ bila yan ko tiɲɛ yɛrɛ la, n m'a mɔgɔ ye ka sɔrɔ. A k'o dɔn dɛ. Ha, n'i kun y'o mɔgɔ sɔrɔ ne ka sɔrɔ, o kun tɛ si yan nɔ bi. Ha, o kun tɛ si yan nɔ dɛ. Ha, danga bɛ fɛn fɛn nɔfɛ, o nɔ tɛ jɛ. Ha, maa danganen, an nɔ tɛ jɛ du kɔnɔ dɛ, an nɔ tɛ jɛ foyi la. E ko cogo di? Ha, o bɛ o kelen de ye. O sɛtanɛ kalikan don ko fo a ka u ɲamariya u ka Ala ka dancogo yɛlɛma. Ɛ, ni maa min ye produit k'i yɛrɛ la k'i yɛrɛ jɛya, i ma Ala ka dancogo yɛlɛma wa? Ala y'a kɛ farafin ye, e k'i yɛrɛ kɛ farabilen ye, i b'i yɛrɛ kɛ farajɛ, i bɛ jɛya wa? A a, i b'i fari tiɲɛ dɔrɔn, k'i fari toli, k'i taamaɲɔgɔn kɛ dimɔgɔ ye, lafiya t'i ye tugun. Ha, funteni ka jugu i ma, nɛnɛ ka jugu i ma, i fari ɲuman i y'o tiɲɛ kaban. Wa kana bana dɛ. Aa, ni i banana opéreli bana na, i ye ko sɔrɔ. E ye fari ɲuman tiɲɛ, fari tolilen bɛ sɔn kalali ma dɛ. Ha, ɛɛ, produit donna i yɛrɛ dɔ bɔ i si la o. Han, fɛn juguba, sɛtanɛ kalikan don ko fo ale k'u fili dɛ, fo a k'u ɲamariya u ka Ala ka dancogo yɛlɛma. Ala ka dancogo yɛlɛmani don produit a munni, Ala ka dancogo yɛlɛmani don. A tigi danganen don. Bɔnsidi, Ala ka dancogo yɛlɛmani don. Ala ye muso de kɛ bɔnsinta ye, ka cɛ kɛ bɔnsima ye. E k'i b'i ɲɛda kɛ muso ɲɛda ye, i bɛ se ka kɛ muso ye wa? Ha ha, a bɛɛ ye Ala ka dancogo yɛlɛma ye dɛ. Sɛtanɛ ka hakilina don. Muso ka cɛfini dɔn, cɛ ka musofini dɔn, a bɛɛ ye Ala ka dancogo yɛlɛmani ye, a bɛɛ sɛtanɛ ka hakilina. Ala k'an sutura. Muso ka nun sɔgɔli dun, ka nun sɔgɔ ka Masiri dɔnni kama, sariya bɛ sɔn o ma. N'i b'a fɛ ka masiri dɔn i nun na k'o sɔgɔ, nka n'i nun sɔgɔ ka masiri dɔn a la, awa i kana ɲɛda yɛlɛ tugun dɛ. Sariya ma muso ka ɲɛda tuguli wajibiya, nka n'i ye masiri dɔn i ɲɛda la kaban, a tuguli kɛra diyagoya ye. N'i ye kale da i ɲɛda la, i ɲɛ na dɔrɔn, i ɲɛ tugu, i ɲɛda tuguli kɛra wajibi ye. N'i ye masiri dɔn i ɲɛda la kaban, ɲɛda tuguli kɛra diyagoya ye. N'i bɛ masiri dɔn i ɲɛda la, i b'a yɛlɛ, ayiwa, i cɛ de ɲɛkɔrɔ wala i ka zumuharamu de ɲɛkɔrɔ, o bɛ se ka bɛn. Nka ka masiri dɔn i ɲɛda la k'i ɲɛda yɛlɛ ka bɛɛ de minɛ, o haramuyalen don, o tɛ bɛn dɛ. ومن يتخذ الشيطان وليا Ala ko ni maa min ye sɛtanɛ minɛ bisiba ye من دون الله lamasina Ala ye فقد خسر خسرانا مبينا. Nana o bɔnɛna bɔnɛna min na bangena dɛ dɛ. Ala k'i ka min kɛ, i banna Ala ta ma, sɛtanɛ ta i y'o de kɛ, i pɛrɛdi la dɛ. يعدهم Sɛtanɛ de bɛ mɔgɔ layidu ويمنيهم a b'u nata. وما يعدهم الشيطان Sɛtanɛ t'u layidu foyi la إلا غرورا. Mara. Maratali ani nɛgɛni a bɛ mɔgɔ nɛgɛn de dɔrɔn k'i marata. A tɔ fɔlɔ n'i ye n'i kɔrɔbayara n'i fana kɛra cɛkɔrɔba ye ɔ i na i ɲɛsin ala ko ma n'i kɛra sijɛ ye tuma min na i na i ɲɛsin ala ko ma o layidu t'i ni ala cɛ dɛ. أولئك مأواهم جهنم mɔgɔ mɔgɔ tugura sɛtanɛ kɔ olu sigiyɔrɔ ye jahanama de ye dɛ. ولا يجدون عنها u tɛ محيصا yɛlɛma yɔrɔ sɔrɔ u tɛ kisi yɔrɔ sɔrɔ ka bɔ tasuma ma dɛ. والذين maa آمنوا minnu limaniyara وعملوا ni الصالحات ka baara ɲumanw kɛ سندخلهم جنات sɔɔni samina olu don alijana so la تجري من تحتها olu الأنهار bɛ boli alijana min kɔnɔ. خالدين فيها أبدا ba ye alijana in kɔnɔ abada ala k'o k'an ye. وعد الله o حقا ye ala ka layidu de ye tiɲɛ layidu. ومن أصدق من الله قيلا jɔn de ka jɔn de tiɲɛtigɛlen don ka tɛmɛ ala kan kɔrɔfɔ la jɔn de ka kuma tiɲɛtɛlen don ka tɛmɛ ala kan o kuma tɛ yen dɛ tiɲɛ dan ye ala ta ye ala ka kumakan o ye lɛgɛsɛ de ye dɛ o tɛ wuli wulibali ye ala ta dɛ wulibali ye ciden ta dɛ. ليس بأمانيكم ala ko aw ka nata tɛ dɛ. ولا أماني أهل الكتاب kitabu den ko olu ka nata tɛ kitabu den ko n'a fɔ anw yahudiyaw anw de ka fisa aw silamɛw ye anw ka diinɛ ka kɔrɔ n'a ka diinɛ ye an ka ciden ka kɔrɔ n'a ka ciden ye an ka kitabu ka kɔrɔ a ka kitabu ye silamɛw fana k'a fɔ anw de ka fisa aw ye anw ka ciden de ye ciden laban ye anw ka kitabu de ye kitabu kura ye ala ko aw ka nata foyi tɛ dɛ kuma in dama an ta ka fisa a ta ye o dɔrɔn don a bɛ baara de kɛ aw ka nata tɛ olu ka nata tɛ. من يعمل سوءا mɔgɔ mɔgɔ n'i ye juguman kɛ يجز i به b'i sara n'a ye dɛ k'a fɔ n ye yahudiya ye wala n ye nasara ye wala n ye silamɛ ye o t'a la dɛ ɲuman kɛ dɔrɔn n'i ma ɲuman kɛ n'i ye juguman kɛ i b'i sara n'a ye dɛ. ولا يجد له من دون الله وليا ولا i tɛ نصيرا bitibaa sɔrɔ i yɛrɛ ye n'a ma kɛnɛ ala ye i tɛ dɛmɛbaa sɔrɔ i la n'a ma kɛnɛ ala ye. ومن يعمل من الصالحات ni maa min kɔni ye baara ɲumanw kɛ من ذكر adama ka kan n'i ye cɛ ye أو wala n'i أنثى ye muso ye وهو مؤمن k'a sɔrɔ i tigi ye mumini ye dalen don ala la i ye ala kɛlɛmantiya فأولئك يدخلون الجنة o silamɛw de bɛ don alijana na. ولا يظلمون نقيرا o tɛ nagasi hali tamaro kolo wo ni hakɛ la dɛ tamaro kolo n'i y'a yɛlɛma i bɛ wo fitinin dɔ ye a kɔfɛla la wa n'i ye ɲuman kɛ ala t'i nagasi hali o wo ni hakɛ ɲɔgɔn na. ومن أحسن دينا mɔgɔ jumɛn de ka ɲi diinɛ na ممن أسلم وجهه ka tɛmɛ maa لله kama min y'a ɲɛda kolo ala ye o Wa maa tɛ yen dɛ وهو محسن k'a sɔrɔ i ye ala kɛlɛmantiya mɔgɔ ye maa min ye ala kɛlɛmantiya batu la maa ka diinɛ man ɲi ka tɛmɛ o tigi kan dɛ. واتبع ملة إبراهيم wa حنيفا n'a tugura ibrahima ka diinɛ kɔ diinɛ min lalen diinɛ min faralen ka bɔ diinɛ jugu bɛɛ la ale kelen de bɛ ala a dan na ka ala kelen bato o de ye diinɛ min lalen ye dɛ. واتخذ الله إبراهيم خليلا wa ala ye ibrahima minɛ k'a kɛ a teri duman ye dɛ. ولله ما في السماوات وما في الأرض fɛn fɛn bɛ kabakolo la fɛn fɛn bɛ dugukolo la a bɛɛ ye ala ta ye a bɛɛ ye ala ka danfɛn ye a bɛɛ ye ala ka marafɛn ye a bɛɛ ye ala ka jɔn ye. وكان الله بكل شيء محيطا ala kɛra lamelekeliba ye ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye dɛ ala bɛ fɛn bɛɛ kalama. ويستفتونك في النساء ciden ciden ko ala ko ciden ma u b'i kunnafoni ɲini musow la. قل الله يفتيكم فيهن e k'a fɔ ala b'aw kunnafoni muso ninnu kibaruya la وما يتلى عليكم في الكتاب ani min bɛ kalan aw ma kitabu kɔnɔ في يتامى النساء yatimadenmuso yatimadenmusow la اللاتي yatimadenmuso minnu لا تؤتونهن ما n'a tɛ fɛn d'u ma كتب لهن min sɛbɛnna u ye وترغبون أن تنكحوهن a dun bɛ kani a k'u furu والمس yatimaden n'a lamɔna e bolo a fa sara joona k'a fitinin to yatimaden musoman e y'a lamɔ fo ka taa balikuya ɔ balikuyalen e yɛrɛ ɲɛ bɔra a fɛ i b'a fɛ k'a furu ala ko baasi t'o la nka n'i b'a fɛ k'a furu ni cɛ wɛrɛ nana i bɛ nafolo hakɛ min f'o ye k'o k'o sara dɛ i yɛrɛ k'o d'a ma i k'a furu baasi t'o la wala i b'a fɛ k'a di den ma baasi tɛ ni cɛ wɛrɛ nana i bɛ wari hakɛ min f'o ye k'o k'o sara i b'a d'a ma i yɛrɛ k'o sara i k'a di den ma n'i kanina a furuli la o la e t'a fɛ ka fɛn di o ti ɲɛ dɛ k'a fɔ a lamɔna e bolo e y'a lamɔ ala kama de o sara bɛ ye e yatimaden lamɔ o baraji o b'i ye O y'a dama ko de. Nka n'i b'a fɛ k'a furu, f'i ka furunafolo d'a ma dɛ. Furunafolo min ni walima nana, i bɛ furunafolo min ɲini walima fɛ, o furunafolo ɲɔgɔn i b'o de di a ma, o la i yɛrɛ b'a ta. N'o tɛ i kana ta dɛ. Wala o tarikabuna, tarikabuna bɛ kɔrɔ fila ta. Yatimaden ni fɛntigi den don, e b'a ta. N'a cɛ ka ɲi, i b'a ta. O ye i bɛ kani a la. O tarikabuna fana a bɛ kɛ miileli ye. I bɛ ban a ma ni fantan don, i tɛ sɔn ka a ta. N'a cɛ ka jugu, i tɛ sɔn k'a ta. Ɔ n'i tɛ a cɛ jugu ta, kana hali a cɛ ɲin ta dɛ. N'i t'a fantalama ta, wa hali a nafolotigi kana ta. N'a lamɔna e bolo, e ka to a fa jigiya kɔrɔ, cɛ wɛrɛ kana ɲini i k'a d'o ma. E y'a fa ye, nka e yɛrɛ ɲɛ bɔra a fɛ, e k'a furu, awa i ka zu maharami tɛ ma harami ma. Nka i bɛ min d'a ma, o d'a ma dɛ. Kana kɛ dagabɔdala ye dɛ. Ni maa wɛrɛ nana, i b'a fɔ a furunafolo ye 20,000 ye, dɔrɔmɛ tɛ bɔ a la. Nka e yɛrɛ bɛ 5,000 ta k'o d'a ma, k'a di denkɛ ma, ko sabu kabini awa a wolola k'e de jɔlen don n'a musaka bɛɛ. E jɔlen don n'a musaka bɛɛ, e m'o kɛ Ala kama wa? Wa a tɛ bɛn i ye dɛ. N'a cɛ ka jugu n'i t'a ta, kana cɛ ɲin minɛ n ta. Ni fantanden don n'i t'a ta, a fɛntigi den lama kana ta. والمستضعفين من الولدان. Ala b'aw ladi awa maa lafilenw fana ka ko la kabini denmisɛnw na. وأن تقوموا لليتامى. Ani aw ka jɔ fana yatimadenw ye ni tilemantiya, ni tilemantiya ye. Muso ye fɛn lafilen de, a ka tilen u ye u ka hakɛ la. A kan'u tɔɲɔ dɛ, k'u lafilen don, ko se t'u ye. Muso y'a faso bila ka na sigi e kun, e b'o tɔɲɔ, i t'a ka hakɛ d'a ma. Ko e ka fanga b'a san na, k'e bɛ se a la, i bɛ se a la, nka Ala bɛ se i la. Ne bɛ se ale la, Ala bɛ se i la dɛ. Muso ye hinɛ tɔ fɛn de ye. Denmisɛnw ka hinɛ u na, maakɔrɔbaw k'u bonya. Ciden ko mɔgɔ t'an dɔ ye maa min tɛ hinɛ an ka denmisɛnw na, n'i t'an ka maakɔrɔbaw ka hakɛ d'u ma, n'i t'an ka maakɔrɔbaw bonya, i t'an dɔ ye dɛ. وما تفعلوا من خير n'a ye fɛn min kɛ kabini hɛrɛ la, فإن الله كان به عليما. Ala kɛra dɔnbaa ye n'o ye dɛ. Fɛn tɛ dogo Ala la. N'i ye ɲuman kɛ yatimaden ye, i y'a k'i yɛrɛ ye, Ala b'i sara n'a ye. N'i y'a kɛ denmisɛn ye, Ala b'i sara. N'i ɲɛna maakɔrɔba ma, Ala b'i sara n'a ye dɛ. وإن امرأة Ala kɔni muso min fana خافت من بعلها نشوزا n'a siranna a cɛ ɲɛ nun kɔrɔtɔ la, ni nun kɔrɔtɔ la, ni muso sɔmina k'a fɔ a cɛ b'a fɛ ka muruti a ma, أو إعراضا wala kankani, ni muso kɔrɔla, awa a kanu bɛ dɔgɔya cɛ bolo. Ɔ n'i sigara k'a fɔ ne ka ko man bon cɛ in bolo tugun, n'i sɔmina, i bɛ kɔn cɛ ma dɛ. Kana sigi dɛ fo ni mako sara tuma min na dɛ, i bɛ kɔn a ma de. Ala ko ni muso min siranna a cɛ ɲɛ nun kɔrɔta la wala kankani na, فلا جناح عليهما degun tɛ o muso in ni o furucɛ in ma أن يصلحا بينهما صلحا. O ka bɛnkan kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan na dɛ. والصلح خير. Wa bɛnkan in de ka fisa dɛ. Ni muso n'i sigara k'a fɔ cɛ b'a fɛ ka muruti i ma, i b'i kɔn a ma, a bɛ sigi ka kuma. Sabu ni muso dɔw kɔrɔla, u cɛw b'u bila de ka taa denmisɛn ta. Muso fila ta man di mun ye, n'u b'a fɛ ka kura furu, u bɛ kɔrɔlen bila. Ɔ kɔrɔlen, muso kɔrɔlen, yanni cɛ k'i bila, i ka kɔn a ma, i ka sigi n'a ye, a ka bɛnkan dilan a ni ɲɔgɔn cɛ. Ala k'o bɛnkan ye. Ni muso kɔrɔla, i ka ko man bɔ i cɛ bolo tugun, N'i sɔmina n'o ye, Ala ko a ka bɛnkan kɛ. Bɛnkan in de ka fisa furusa ye. I ni cɛ bɛ sigi, a bɛ kuma. Bɔn, ne ɲɛ b'a la ne ka ko man bon e bolo ten tugun. O rɔ, n dɔgɔnin de ka ko ka bon i bolo. Ne yɛrɛ b'a kalama. Wa ne t'i degun dɛ. Cogoya min bɛ bɛn i ma, i k'o fɔ. N ma tilen ni wajibiya an ni ɲɔgɔn cɛ. Ne yɛrɛ b'a dɔn i tɛ se ka tilen. Yanni ko ka taa kɛ cogo wɛrɛ la, n'i bɛ taa jurumu sɔrɔ, an k'a lajɛ. N'i bɛ se ka n dɔgɔnin ka su kɛ su 2 ye, i bɛ ne ta kɛ su 1 ye, a bɛ bɛn n ma, n ka baasi t'a la. Wala hali n'i bɛ n dɔgɔnin ta kɛ dɔgɔkun 1 ye, ka ne ta kɛ su 1 ye, a bɛ bɛn n ma. Wa hali kalo kɔnɔ siɲɛ 1 ka na si n fɛ, k'a tɔ bɛ si n dɔgɔnin fɛ, a bɛ bɛn n ma. Ne t'i degun dɛ, cogo min bɛ bɛn i ma dɔrɔn i k'o fɔ. O la a bɛ bɛn ka sulu kɛ a ni ɲɔgɔn cɛ. O la i bɛ to furu la, a t'i furu sa, i ka bonya fana bɛ to i ka fana. Nka e kɔrɔla, n'i ye denmisɛnnin fitinin ye, e ko aw ka kɛ k'a ka tilen aw ni ɲɔgɔn cɛ. Ɛ, cɛ bɛɛ de bɛ se ka tilen o la? Cɛ bɛɛ tɛ se ka tilen o la dɛ. Denmisɛn fitinin ni muso kɔrɔlen ni ɲɔgɔn cɛ, cɛ bɛɛ tɛ se dɛ. N'i ye juru fɛgɛnya, ahan, a ka ca dɛ. I si tɔnin i b'a kɛ furu la. Nka n'i y'a juru cɔri k'a gɛlɛya, e Ala ye tilenni de fɔ koyi, i b'a tilen de. Wala n'i tɛ tilen, i bɛ min kɛ i k'a kɛ ten. I b'a kɛ ten, i bɛ min kɛ e yɛrɛ t'o dɔn dɛ. O tɛ furusa ye dɛ. Wa Ala ko furusa man ɲi. Ko sulu in bɛnkan in, a ye bɛn o kan. N'a bɛnn'o kan, jurumu tɛ cɛ la. E fana tɛna daga sigi a la tugun, e yɛrɛ de ye sira d'a ma. A bɛ bɛn hali muso ye, i k'a fɔ i cɛ ma a k'i to a ka furu la dɔrɔn, i ka sa furu in na. Hali n'a tɛna si fɛ. Nin bɛɛ bɛ bɛn, nin bɛɛ ye suluhu ye. K'i ka su dɔgɔya, a bɛ bɛn n'aw bɛnna kan. Nka cɛ yɛrɛ k'a kɛ n'a yɛrɛ ye, o de tɛ bɛn a ye. Wala ka suluhu in ka fisa ka tɛmɛ furusa kan. Wa uhduratil anfusu shuhha. Ala ko nka bakiliya nana niw ma dɛ. Ni caman ye bakili de. Cɛ bɛ bakiliya a ka tilen muso kɔrɔlen ni denmisɛnnin cɛ. Ɔ, muso kɔrɔlen fana bɛ bakiliya ale k'a ka su dɔ di a dɔgɔnin ma. A b'a fɔ i muso de tɛ, an bɛɛ de tɛ kelen ye, an bɛɛ de ye muso ye, i bɛ tilen de. O de ye Ala ta ye, i bɛ tilen. Ala ko bakiliya nana niw ma. Muso kɔrɔlen bɛ bakiliya ale ka diɲɛ hali a ka su 1 kɔ. Cɛkɔrɔba fana bɛ bakiliya ale ka tilen muso kɔrɔlen ni denmisɛn ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛna dilan cogo di? Wa in tuhsinu. Ala ko nka n'a ye ɲumanya kɛ. Wa tattaqu. Ni ka siran Ala ɲɛ. Fa inna Allah. I b'a dɔn Ala. Kana bima ta'maluna khabira. Ala kɛra dugulen masa ye ni fɛn ye, a bɛ min kɛ. Ni muso kɔrɔla ni cɛ ka bɛnkan kɛ a ni ɲɔgɔn cɛ, o ka fisa furusa ye dɛ. Ciden yɛrɛ furumuso dɔ tun bɛ yen, ne mana kisi bɛ ciden ma, a muso in tɔgɔ tun ye Sawudata ye. Ciden ka muso filanan don, Khadija fatulen a ye muso fɔlɔ min ta, o de ye Sawudata ye. Sawudata kɔrɔlen min kɛ, ale ma awa cogoya wɛrɛ kɛ, ale tɛna k'a ka su fara Ayisa kun. Ayisa ye ciden ka muso fitinin ye, a b'a dɔn o de ka di ciden ye ka tɛmɛ muso tɔw kan, ale tɛna k'a ka su fara o kan. O fana bɛ bɛn. Muso kɔrɔlen ka sin ka i cɛ ka muso denmisɛnw lajɛ ani min ka di kosɛbɛ, ka sin k'i ka don fara o kun. N'i ka don fara o kun, o la cɛ bɛ su 2 de si o fɛ, e ka su bɛ fara o kun. O fana bɛ bɛn. Sawudata y'o de kɛ. O la ciden tun bɛ su 2 de si Ayisa fɛ. Muso t'o su 1 1. Mɛ n'a sera Ayisa ka yɔrɔ la, a bɛ su 2 de si. Ayisa yɛrɛ ka su ani Sawudata o ka su. Nin bɛ bɛn wa muso ye. Nka ni muso ma a ka su di maa ma, fo ale ko cɛ ma dɔrɔn ne yafara i ma, i ka ne ka su fara muso tɔw kun. Ɔ, cɛ yɛrɛ tɛ musow lajɛ min ka d'a ye k'a fara o kun dɛ. Ni muso ka yafara, a b'a la turu bɛ teliya de. Nka k'a fɔ i bɛ muso dɔ lajɛ k'a ka su fara o kun, o tɛ ɲɛ dɛ. N'ale yɛrɛ ko a y'a ka su fara muso fitinin kun, ɔ, i bɛ su 2 si o fɛ. Nka n'a ka yafara a ka su la, A ka to furu kɔnɔ dɔrɔn, o la turu bɛ teliya de, nka i t'a ka su fara maa kun. O b'a yira k'a fɔ fila fila dɔ a bɛ se ka yafa a kɔ complètement. Wala, a bɛ se ka yafa. A bɛ se k'a di dɔ ma. Wala, a bɛ se ka kɛ. O bɛɛ ale de ta don, ale de ka sagoya b'a la. E ko cogo di? A bɛ se kɛ, a tɛ taa a ka ciw la. Tare bɛ nin dilan ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. Ee, n'a k'a yafara, o ko ma ban dɛ. Tare n'a bɔra layidu la tuguni dɛ, n'a ko ale yafara, n'a tilala k'a fɔ a ma yafa, e bɛ n'o de ye wa? Kana mun na? Ɛ, ni ci b'a fɛ muso yɔrɔ la, a bɛ taa kɛ. N'a ka bolofɛn dɔ bɛ yen, a bɛ t'o ta. N'a ka bolofɛn dɔ bɛ yen, a bɛ t'o bila yen, baasi t'o la. A bɛ taa sigi, u bɛ baro kɛ. N'a da kuma sera, a bɛ taa a ka dayɔrɔ la. A muso don, sutura t'u ni ɲɔgɔn cɛ, baasi wɛrɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ. Nka dilan kɔ, awa, n'i yɛrɛ ko a yafara o la, o ko banna dɛ. N'i k'i yafara, i y'a di i dɔgɔnin ma, awa, a dir'o ma dɛ, o tɛ sɔn a ka bosi a ma tugun dɛ. E nana nimisa, awa, ko ka i ka su segin a cogo la. Ee, o ye mankan wɛrɛ de dɛ. Muso fitinin bɛ sɔn o ma tugun? N'i y'a d'a ma, i bɛ diya ye ka tɛmɛ bɛɛ kan. I m'a ye, Ayisa tun b'a fɔ ko muso min ka d'ale ye, n'i ko ale ka ale yɛrɛ ka yɛlɛma ka don a fari la, ka farikolo kɛ a farikolo ye, ko maa tɛ yen min bɛ Sawudata bɔ. Ayisa tun bɛ Sawudata fɛ cogo min na, ko hali ni ko ka Sawudata golo kɛ ale la, k'ale yɛrɛ kɛ a ye, o de ka d'a ye. Mɔgɔ tɛ, mɔgɔ man d'a ye k'o bɔ. Ni muso kɔrɔlen y'a ka don di muso min ma, o ko bɛ diya o ye dɛ. Nka e bɛ ka min fɔ nin ye sa, ka tila k'a di, ka tila k'a minɛ, ɛɛ, o ye kɛlɛ tigɛlen ye dɛ. O tɛ sɔn o ma dɛ. O kɛlɛ ma d'a la ne cɛ yɛrɛ bɛ se k'o kunbɛn. Ala k'an bɛ sababu ma. Wala tastati'u. Ala ko a cɛw tɛ se. An ta'dilu. A ka tilen. Bayna an-nisa'i. Musow ni ɲɔgɔn cɛ. Walaw harastum. Hali n'aw girinna cogo o cogo, tilen cogo min ye tilenni coyi ye, an mana kɛ cogo o cogo, a tɛ se o la. O ye ka tilen kanu na musow ni ɲɔgɔn cɛ. N'i y'a kɛ cogo o cogo, i tɛ se k'o tilen o la. A kɛra cogo o cogo, muso dɔ bɛ diya i ye ka tɛmɛ dɔ kan. Min b'i sago kɛ, a b'i sagona kuma fɔ, o ni min b'i tulo guwa kuma fɔ don o don, dusukasi, ɛ, o ni min b'i sagola ko kɛ, olu bɛ se ka kɛ kelen ye? O kanu tɛ se ka kɛ kelen ye dɛ. Nka tilenni min ɲini fɛ, ɲini fɛ ka tilen bolofɛnw tilali la, i bɛ se o la. Nka kanu nata, i tɛ se o de la. O de la ciden sala salam n'a ye a nana ni bolofɛnw ye, n'a b'a tilan, n'a y'a tila k'a kɛɲɛ, a tɛ dɔ ta caya dɔ ye. B'a fɔ Ala ma, nin de filɛ ne ka tileli ye, n bɛ min mara. Nka i kana n jalaki fɛn na n'i yɛrɛ bɛ min mara ni ne t'o mara. O de filɛ dusukun ye. Musow mana kɛ cogo o cogo, kabini u kɛra 2, 3, 4 ye, dɔ bɛ diya i ye ka tɛmɛ dɔ kan. Den wololenw fana bɛ ten. I yɛrɛ den wololen, a bɛɛ y'i den de dɛ, nka dɔ bɛ diya i ye ka tɛmɛ dɔ kan. Min b'i sago kɛ, min sagola kuma fɔ, min bɛ hinɛ i na, o bɛ diya i ye ka tɛmɛ min tɛ hinɛ i na, min t'a diya f'i ye, o bɛ diya i ye ka tɛmɛ o kan. Nka a bɛɛ kɔni ye muso de ye, i ka tilen u ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛɛ y'i denw de ye, i ka tilen u ni ɲɔgɔn cɛ. I kana dɔ fisaya dɔ ye dɛ, n'o tɛ lahara dɔ la n'i kɛra cɛ jɛngɛnɛ ɲɛ, lahara dɔ la i jɛngɛnɛ de bɛ na dɛ. Wala tamilu kullal mayli. Ala ko a kana miile miile cogo bɛɛ lajɛlen na dɛ. Fatadharuha. N'a bɛ taa muso kɔrɔlen to yen. Kal mu'allaqati. I n'a fɔ fɛn dulolen, i n'a fɔ foroko dulolen. Foroko ni kungotalaw bɛ taa foroko la, n'u bɛ taa kungo na don o don, u bɛ taa foroko ta, u tɛ ɲinɛ a kɔ dɛ. U ka miniji de bɛ don a kɔnɔ, u b'a fa k'a dulon wotoro la, u bɛ taa n'a ye, u tɛ ɲinɛ a kɔ dɛ. N'u ɲinɛna a kɔ, minɔgɔ bɛ ko da u kan. Ne foro taga dabɔra dɔrɔn, ayiwa, a ye foroko ta wa? Ee, foroko b'an bolo dɛ. Ayiwa, a kana ɲinɛ dɛ. A b'a fa ji la, a bɛ taa n'a ye don o don. Nka ni foroko kɔrɔla, n'a sɔgɔra dɔrɔn, ji tɛ se ka k'a kɔnɔ tɔgɔ, u b'a dulolen to, a jalan bɛ to a dulolen, mɔgɔ si tɛ s'a ma, u bɛ kura de ɲini. Ala ko muso fana mana kɔrɔ, i kana a dulolen to ten komi foroko jalan. A tɛ muso cɛtigiw fɛ, a tɛ cɛntanw fɛ. Muso kɔrɔla dɔrɔn e bɛ se ka denmisɛnnin ɲini ka yɛlɛma o ka sɔn. Muso kɔrɔlen bɛ kɔnɔ bɛ du kɔnɔ dɔrɔn. Mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn k'a cɛ ye e ye o ye i bɛ dɔn i bɛ fitinin ka sɔn. I ye o ye i bɛ fitinin ka sɔn. Muso kɔrɔlen kɛra muso foroko dulolen ye. E tɛ don a ka i t'a ka dumuni dun i t'a ka ji min i t'a ka fosi e kɔni b'i musow la dɔrɔn. Tɛ bɛn dɛ. Ala ko ye haramu de. A kana o kɛ. Yo ɲɛgɛn ta ko ɲani dɛ. Ɲɛgɛn ɲani. Yagarin banin tanke maga an kɛ lita so an kɛ ni yanka yagarin kase mbageni. A gana ma gani basi take nga. Na la nyoku yanka da ma bagenga basi take nga. Nga na nya ke nyugo nyanja tigiya. Alli le anda tele ngono nyai. Ha ɲɛgɛn ta ko ɲani dɛ. Agana bana yokungo tuno age maga yokungo tuno ake maga. Yokungo tuno maga kamo. Yoke be gana tuno. Antara tende kenga. Kebiti anya dalile de ɲɛgɛn ta ko kani. An kɔni ka ni waya sanai. An kana di kota be an ŋui kota nga an ka diga nan tɔgɔ hibe kara an tere ngun nonye. Kenya yagarin kase no na nyanya karanga. Kendi wuro ngana kiye turu ngo hibe angora ken ko. Angora yoku ko rano. Ai, tere ngun ta ko hite. Yang kara ngani manyo no kunga yang kano. Yang kara ngani yagarin kase no kunga yang kano. Ai menta yang ngana hibe ana diga no. Ai menta yang kano angora yoku marano. Yo yoku ku. Ebaren tari yoku ku abate. Yo. Yo. Yoku kana diga yagarin kore no kai wotunuwa. Wala walma himbe go amrana surun. Age ndani qari haya tawa. Yo. Adiga qari haya. Ayo, o na wali nyengen ta ko nyet. Tanan telego. Angana anyan kala anga diga nan to ko hotu no kunga angana di yanka hotu no kunga. Anga diga nan to ko kore no kunga angana di yanka o kore no kunga. Kata yokimpi keni durampi ay na ken takande. O takan takan mo ko bede. Ngaganai ko kore nyaga tunundini. Awa ange ngora yankandi hotugune nokunga maka hotugune nyana tunundini ngora yankandi hokore nokunga awa gana ge mukutunga basi ntade imira tunatia ama uti nyengen tagoi awa basi hitike bagana nyengen tago ko daga wari anta ko wanyana de ko mami chemi ni e waya sila sinya ni nana ibita jigi ni kamina onye muso korolen kaso na to ne fembola ngo akene kan ko ko namba ye jengende nga yɛrɛ b'a kɛ ni kun min ye e yɛrɛ de b'o dɔn ni musow fana y'o dɔn u bɛɛ sɔnna n'a ye n'i nana siɲɛ siɲɛ i ka sin muso kɔrɔlen ka sɔn ni minɛnw ye n'u bɛɛ sɔnnen don n'a ye o a tɛ kɛ jɛngɛ ye n'o tɛ i taara k'i to min ka so n'i nana i bɛ jigin o de ka so ni su kɔrɔla i bɛ taa yɔrɔ min na i bɛ sɔrɔ ka taa yen nka jigiyɔrɔ kelen siɲɛ siɲɛ ko jɛlen tɛ dɛ. Denw fana ta yɔrɔ la. Ni ko sisan ko ni mun ye kalan kɛ kosɛbɛ walima mun ye baara kɛ kosɛbɛ i bɛ to ka lajɛli dɔ k'o ye o bɛ cogo di. Ko i denw ma awa u k'u cɛsiri kalan na ni fɛn fɛn ye gɛɲɛna wala ni fɛn fɛn ye ɲɛfɛla sɔrɔ n'i kɛra premier bɛ nin k'i ye o ye k'u laso k'u bila kalan na n'i m'a dabɔ jɛngɛ kama fo i y'a fɔ fɔcogo in la o ka ɲi kɛ baasi t'o la o tɛ jɛngɛ ni i y'o kɛ ni u ye courage ta siɲɛ wɛrɛ min fana mana kɛ premier i b'a ɲɔgɔn d'a ma dɛ nka n'i y'a kɛ muso fitinin ta i b'a dɔn hakili ka di o bɛ kɛ premier e ko ni min kɛra premier nin sisan n bɛ nɛgɛsɔnin ta k'a d'o ma ɲinan kɔni fɛn fɛn kɛra premier n bɛ nɛgɛsɔnin d'i ma e dun b'a dɔn maa si tɛ kɛ premier muso fitinin ta in kɔ to ale hakili ka di ala y'a kɛ kɛra premier i ye nɛgɛso ta k'a d'a ma ni dɔ wɛrɛ kɛra ni dɔ wɛrɛ kɛ premier i bɛ nɛgɛso d'a ma dɛ n'o tɛ a kɛra jɛngɛ ye dɛ. نعم وإن تصلحوا على كنا يدللك وتتقوا من كسر على فإن الله كان غفورا رحيما وإن يتفرقا على كوني فرنيا فلادون فرالادون يغني الله كلا من سعته على كلا كلا كاري كمن أكا خصمتي على وكان الله على كلا واسعا حكيما مساي على كلا كودو مساي متو furunya fila ko ni sɔmina k'a fɔ i cɛ bɛna muruti k'a ka sulu kɛ a ka bɛnkan kɛ ɔ ni bɛnkan in ma se ka ɲɛ muso kɔrɔlen ko ale tɛ diɲɛ hali a ka dɔn kelen kɔ i bɛ tilen de Ɔ cɛkɔrɔba fana ko k'ale tɛ se ka tilen. Ala ko n'a kɛra n'a sera o dangan in na sa, n'a ye bɛnkan in kɛ, o ka fisa furusa ye. Nka n'a nana o dangan in na, o la a ka furusa fana kɛ, o ka fisa kɛlɛ ye. Don o don mankan a tɛ se o la. N'a farala ala bɛ awa kelen kelen wasa kabini a ka yiriwa la. Ala bɛ nɔgɔya kɛ bɛ ye. Muso kɔrɔlen a n'a ɲɔgɔn cɛ kɔrɔlen sɔrɔ. Ɔ e min k'i denmisɛn, i fana n'i ɲɔgɔn denmisɛn sɔrɔ, a fana a bɛ fara. A ka bɛnkan kɔni kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ, o de ka fisa. Nka n'a ma ɲɛ bɛnkan na, o la a ka fara, furu ka sa. Ni furu sara, bɛɛ ni ɲɔgɔn sɔrɔ. A n'a ɲɔgɔn kɔrɔlen sɔrɔ, i fana ni ɲɔgɔn kura sɔrɔ. Sabu min bɛ cɛw da, o yɛrɛ ko cɛ ti kɔrɔ. U t'o de fɔ wa? Ko muso de bɛ kɔrɔ, ko cɛ ti kɔrɔ. Cɛ ti kɔrɔ. I ma si sɔrɔ, i m'a to i kɔrɔ la. A bɛ kɔrɔ wa a tɛ kɔrɔ de? Yɛrɛ nɛgɛn tɛ wa? An ka taa n'a ye. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Fɛn fɛn bɛ kabakolo la, fɛn fɛn bɛ dugukolo la, a bɛɛ ye Ala ta ye, a bɛɛ ye Ala ka danfɛn ye, a bɛɛ ye Ala ka marafɛn ye, a bɛɛ ye Ala ka jɔn ye. Ala bɛ nin ta ka segin dɛ. A k'a dɔn k'a fɔ masaya ye ale de ta ye, fɛn bɛɛ ye ale de ta ye. Wa a ka fɛn bɛɛ tigiya to Ala bolo dɛ. A kelen de bɛ bato. Kabakolo ni a dugukolo a n'a kɔnɔnafɛn, a bɛɛ ye Ala ta dɛ. Ala jɛɲɔgɔn t'a la, Ala jɛɲɔgɔn t'a la dɛ. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب Ɲɛ yɛrɛ la, an ye mɔgɔw ladi, kitabu dira maa minnu ma من k'a fɔ aw قبلكم ɲɛ, n'o ye yahudiyaw ni nazaraw ye. وإياكم Wa an y'aw yɛrɛ fana ladi dɛ. أن اتقوا Ko aw الله. ka siran Ala ɲɛ dɛ. Bɛɛ ladila nin de ye. Galemɔgɔ ladila ni nin Ala ɲɛ siran ɲɛ de ye. Wa sisan waati mɔgɔw, u fana ladila ni Ala ɲɛ siran ɲɛ dɛ, ka siran Ala ɲɛ. O de ye alabatu ye. Ala ɲɛ siran ye mun ye? Ala k'i ka min kɛ k'o kɛ, a y'i bali min na k'o to yen. Diinɛ b'a la. Wa diinɛ bɛɛ ye nin de dɛ. Nin kɛ, i y'o kɛ, nin to yen, i y'o to yen. Wa Ala ko ye nin de ye dɛ, nin de ye Ala ɲɛ siran ɲɛ ye. Ala k'a nɔgɔya an ye. وإن تكفروا Nka n'a kafiriyara, فإن لله ما في السماوات وما في a b'a الأرض. dɔn fɛn fɛn bɛ dugukolo la, fɛn fɛn bɛ kabakolo la, fɛn fɛn bɛ dugukolo la, a bɛɛ ye Ala de ta ye dɛ. A bɛɛ ye Ala ka marafɛn ye, a bɛɛ ye Ala ka jɔn ye. وكان الله غنيا حميدا. Ala kɛra kari masa ye, Ala kɛra tanu masa ye. ولله ما في السماوات وما في Hali a الأرض. b'a la ka segin a kan dɛ. Mara mara hakika, tigiya yɛrɛ yɛrɛ, o ye Ala de ta ye. Maa caman b'a fɔ n ka du, n ka du, i ta don wa? I n'a mana, i n'a tɛ taa. Han, n ka dugu, n ka dugu, e de ta don. N'a fɔra dugutigi, f'i bɛ girin ka bɔ. Han, ne de ye dugutigi ye, ne de ye dugutigi ye. E ta don. I nana ka dugu sigilen to, i bɛ taa ka dugu sigilen to, ko dugutigi, jamanatigi. Han, i b'i kan bɔ filɛ nin ye, e de ye jamanatigi ye. Ha, i ma bɔ jamana min sigi kalama, i nana sɔrɔ i bɛ taa kan. Maa ta ye fɛn min ye, i ni min nana, i n'a bɛ taa de, o de ye ta ye. Nka e nana min jɔlen sɔrɔ, o ye ta ye dɛ. Wa Ala bɛ taa ka segin kuma in na, a b'a fɔ ka segin a kan ko Ala de ta don dɛ. Fɛn fɛn bɛ kabakolo la, fɛn fɛn bɛ dugukolo la, a bɛɛ ye Ala de ta ye, a bɛɛ ye ale de ka danfɛn ye, a bɛɛ ye ale ka jɔnfɛn ye. E ta ye singani de, a bɛ singa i ma waati kunkurunin, sɔɔni a bɛ minɛ i na. Baara dutigi kuma fitinin don, a bɛ minɛ i na. Dugutigi kuma fitinin don, jamanatigi kuma fitinin don. N'i y'a kɛ ka ɲɛ o kɔnɔna na, i na saraba sɔrɔ. N'i y'a kɛ ka juguya fana, i ye kungo sɔrɔ dɛ. N'o tɛ i ta tɛ dɛ, nɛgɛnni don, a bɛ singa i ma de, a bɛ minɛ. A bɛɛ ye Ala de ta ye. A tigi hakika, o ye Ala de ye dɛ. وكفى بالله وكيلا. Ala wasara sanga ye. إن يشاء N'Ala y'a kanu, يذهبكم a b'aw bɛɛ lataa ka bɔ yan nɔ, أيها الناس aw hadamadenw, k'a bɛɛ furan ka bɔ dugukolo in kan. ويأتي A بآخرين. bɛna dan ni danfɛn wɛrɛw ye. وكان الله على ذلك قديرا. Ala kɛra sebaa ye o kan dɛ. Ɲɛ tugun na yɛlɛ kɔnɔna na, ka sin k'aw bɛɛ fura ka bɔ dugukolo kan ka na ni danfɛn kura ye, o se bɛ Ala ye. من كان يريد ثواب الدنيا Ni maa min kɔni bɛ diɲɛ sara de ɲini, فعند الله ثواب الدنيا والآخرة. Awa, diɲɛ sara ni lahara sara, o bɛɛ bɛ Ala bolo dɛ. N'i bɛ diɲɛ de ɲini, Ala bɛ diɲɛ sara d'i ma. N'i bɛ baara kɛ lahara de kama fana, Ala b'i sara dɛ. N'i ye baara kɛ ni tɔgɔ ɲini ni yɛrɛ yira ye, awa, i bɛ diɲɛ tɔgɔ sɔrɔ, i bɛ diɲɛ daraja sɔrɔ. Nka n'i y'a kɛ ka lahara de ɲini Wa i bɛ lahara sɔrɔ dɛ. Wa kana Allahu sami'an basira. Ala kɛra mɛnni masa ye, Ala kɛra yeli masa ye.